Mali musulubora Benilla duro kibabi yangala Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composée de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djeli Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Lala, ni y'a fɔ ko gorobunɛ kɛnɛ dɔrɔn i ko kodumanw de. Seli tɛmɛna sisan. Sunkalo kalo kelen. An y'o kɛ lafiya la. Gorobinɛw ɲɛnafina. Nin dun fana ye min ye, a kɛlen don Ala ɲɛna. Gorobinɛw kunkolow dilannen, fini ɲumanw don ni wusulan sigilen suma duman bɛ fan bɛɛ. Jelimuso bɛ se dɔnkilida la, kuma bɛ numukɛ min yɛrɛ bolo. N bɛ Ala tanu. Fɔlikɛlaw a da tɛ t'olu fana na. Jatigiw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko sunkalo banna sisan ko pɔsiw videra. Ko wash. O tuma a y'a fɔ wash. Basolo. Oui. Basolo Kante i ye jɔn ye i bɔra min? Lala ne de ye Basolo Kante ye. Kɔsu Kante mɔden. Soto Kante mɔden ni Basan Kumare mɔden. Ani Jeli Seku mɔden. Ani Jeli Fakuyate mɔden ni Maramu Kɔnɛ mɔden ni Kurutum Bambera mɔden. Ni man dɔ Basolo Kante la i b'a fɔ ko arrangeur des jaloux, ni man dɔw la i b'a fɔ ko le roi du bazin. Cɛ kelen tɔgɔ caman. A banna dɛ. Ne bɔra Kulukoro Guni. Mais n wolola Bamakɔ ka mɔ Bamakɔ. Lala. Ne mɔkɛ n'o ye Jeli Seku ye. Moribo Keita bɛ fanga la tuma min. Ale de tun bɛ taa mɔkɛ nɔfɛ. Dugulenw b'a kalama émission de don a bɛ bɔ télé la. K'a ka na k'a ni Jeli Baba ka tarata su baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko k'ale tɛ télé la kuma fɛ, a tɛ radio la kuma fɛ, ko n'a sara k'o cassette bi jouer. N'a tun bɔra ka so ɲina nin kalo la. A bɛ segin san wɛrɛ nin kalo la. Ale tun bɛ masaw de baro, n'a bɛ jigin dugu min na a bɛ jigin o masakɛ de kan. O ye Funɛ Fama ye. Jeli de kun do Kuyate. Jeli Fama. Awɔ. Ale tun bɛ jigin masakɛw de kan. Dugulenw b'a kalama. Minnu bɛ ne mɔkɛ dɔn n'u ye ne ye dɔrɔn n'a fɔra ko nin ye Jeli Seku mɔden u b'a fɔ ko Alahu Akibaru. Lala. Sukaro t'a yɛrɛ ka diya fɔ dɛ. E min b'a dun e b'a dɔn k'a ka di parce que n'a y'i ka kafe jɛ don min na i ɲɛ kumunen b'a min. A wolola sira la. Sira min ma tana tiɲɛ a furu ni bi cɛ Kante la. Lala kɛlɛ tɛ denw bolo sa, kɛlɛ bɛ baw de bolo. Mɔgɔ kun jira ko yɔrɔ caman i b'a d'a cibaga ma. Wallahi hali ni y'anw sigilen ye i b'a dɔn k'anw baw ka ɲi. Lala ne ma kasi million nɔfɛ, n ma kasi sanu nɔfɛ, ne ka fierté ye fɛn kelen dɔrɔn de ye. Ala kana ne dɛsɛ n ba ni n fa ni n balimaw kɔrɔ ani ne kanubagaw. Amina Rabi. N'o tɛ ne bɛ n diya dɛ, waso tɛ, yɛrɛ yira tɛ, mais n bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ dugukolo kan ni n balimaw niyɔrɔ t'a la Ala kan'a diya. Parce que fɛn bɛ mɔgɔ dɔ bolo i b'a sɔrɔ i balimaw bɛ tɔɔrɔ, fɛn bɛ mɔgɔ dɔ bolo i balimaw bɛ kasi. Ne balimaw ka fierté de ye ne ye. Lala n'i tura ne na dɔrɔn i bɛ tu ne balimaw la. O ye kelen ye. Ala ye ne ni maa o maa jɛ n ye nin kuma in fɔ yan émission tɛmɛnen. Ɲamakala tɛ Mali kɔnɔ kuru bɛ ne ni ɲamakala min cɛ fo ni n ye nkalon da mɔgɔ min na
o tɛ Ini bɛɛ bɛnnen don. ne ni bɛɛ bɛnnen don mais Lala n bɛ siran ne tɛ taa yɔrɔ jan n bɛ exemple 2 dɔrɔn d'i ma yan sisan ne ye nin den kanu Awɔ. ne ba nana sisan Aramata Sakɔ a ye jama bɛɛ cɛ ci ka taa ne nɔfɛ fo so kɔnɔ A kɛra. Lala n'i ba ka ɲi dɔrɔn i b'a don i kɔ la Aramata den de ye ne a ye ne wolo de a bɛ se k'a fɔ ni ba solo bɔra ale de kan ka taa n fo wa ni n yɛrɛ bɔra fɛnɛ n bɛ taa fo parce que n tɛ dangaden ye Umu nana sisan a y'i sigi kuma t'a ne fɛ ani sisan cɛ a bɛ ka fɛn min fɔ a kɛra Ala ɲɛna n'i kɛra ɲuman ye i ni maa minnu bɛ taama n'olu ma kɛ ɲuman ye dɔrɔn i ka ɲuman tɛ dɔn O ye tiɲɛ ye. a banna o ye pɛrɛfu dɔɔni ye k'a yira ko n bɛ tugu mɔgɔ minnu na n bɛ n tagama ɲɔgɔnw dɔn C'est important. voilà ne teri ye n jatigi hɔrɔnw de ye ɲamakala denmisɛnnin tɛ yen ko kuru bɛ ne n'i cɛ hali n'i ye ne laɲini n tɛ s'i ma ayi parce que ɲamakalaya gɛrɛn tɛ ko jugu i tɛ fɛn de sɔrɔ i jatigiw la awɔ O ye tiɲɛ ye. Basolo. naamu An b'i ni Mariam ba ye ɲɔgɔn fɛ. awɔ Ne yɛrɛ ye aw ye ɲaga caman na kɛnɛ ma. awɔ O de ye idée d'an ma an k'aw ta groupe minɛ kɛnɛ la. i b'an ta gorobinɛ kɛnɛ An ye kan fɔlɔ na kɛ. don min a kɛra Salifu den ya i ka denkuni na sababu ɲuman Walayi. Ala kana an k'a ma wale ɲuman dɔnbali ye hali n'a ti an bɛ barika da ye Awɔ an bɛ barika da Yayi ye. awɔ Donc an b'i ni Mariam ba ye aw yɛrɛ ka fɔli bɛnnen don kojugu. awɔ A kun ka di n ye i ka Mariam ba présenter jama la. Lala mɔgɔ mɔgɔ kunna wololen don bi mɔgɔ mɔgɔ kɔntannen don ne ba solo de kunna wololen don ne de kɔntannen don lagare tɛ wale ɲuman dɔnbali ye Ala tun y'a da nin kama dɛ mais ne ko don min ko n ye lagare ta k'a da n kɔ la dɔ farala lagare ko kan Bamakɔ yan farafinna ani farajɛ la jelikuntigi mɔden ne ni ma dɔnkili da n'a ma dɔnkili da o bɛ se ka kɛ Ala latigɛ de ye Ala latigɛ de y'o ye mais ne nin ye dɔnkili da dacogo o dacogo la A bɛnnen don. minnu t'a dɔn a b'olu de kamana gan Aramata bɛ sanfili la dɛ walayi ne ba ni hakili bɛ ani dilanni bɛ yen ani jigi bɛ ani yɛrɛdɔn bɛ yen san 10 kuma kelen don dɔ mɔgɔ tɛ ni sera ma Basolo mun ye Mariam ba ye. I muso don wa? n bɛ ka na ni kuma ye o Lala ni sera ne ba ma ne ba b'i i bilasira hali ni ne ni Mariam bɛ téléphone na a bɛ téléphone minɛ Mariam na a bɛ dugawu kɛ n ye nin den in ye ne dɔgɔnin de ye Ahan, question jaabira. awɔ O tuma an ka tɛgɛrɛ fɔ. ni Buba bɛ jɛ don min o y'a sɔrɔ Mariam fitinininin don i b'a dɔn Lala min ka di ne ye toujours a bɛ ne kun na ko ne kan ka avancer de tɔgɔ bɛ jɔn sɛgɛn ni fɛn bɛɛ ye n'i kɛra dawulatigi ye dɔrɔn don o don i b'i ba fo i b'i mago don i ba la parce que maliyɛn tɛ mɔgɔ ka ɲuman fɔ f'i ka juguman n'u ye mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn fɛ u b'u hakilinata de fɔ tulo min bɛ ne fɛ a tɛ n kɔfɛ kuma mɛn ne bɛ taa di Tamba bɛ Paris a ko Basolo i dɔgɔmuso wele i k'a gɛrɛ i la ni ne Buba bɛ Bamakɔ yan ne tɛ se ka foyi kɛ Mariam ye i tɛ se ka min kɛ an ko Buba n ko ne yɛrɛ ye n dɔgɔnin ye dɔnkilida la n ko taalan b'a la a bɛ se dɔnkilida la n y'a wele fo so n kan ka conseil minnu d'a ma n y'olu d'a ma n kan ka bilasira cogo min n b'a bilasira ten ne ye numukɛ de ye balo ni saya cɛ n tɛ ɲinɛ kumakan kɔ n ko lagare gɛrɛ n na n y'i ta n y'a ta o don fo bi Jigiyaw ma tiɲɛ. jigiya ma tiɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ Ok. An bɛ kuma di Mariam ba ma. Lala denmisɛnninjɛ ye fɛn dɔ ye ni mɔgɔw bɛ jɛ la Ala ye jɛ o jɛ dan diɲɛ kɔnɔ a bɛ ɲuman da a bɛ juguman da mais Bamakɔkaw yɛrɛ de ka sabali sa awɔ i jɔ n ka lancement bila dɔɔni O tuma i ye dɔ de mɛn wa? awɔ n bɛ ka na ni kuma ye o mais i bɛ fɛ k'a tigɛ n da de
lala ne ni kononi nte ne ni yiri ni nte ngbe kononi faga ni yiri te kono te sigide balimaya de ni sinema teriya ya sema kanu ya sema buba ko lagare ta ka dai ko la ntara soro aramata ka lagare do ne ni aramata be ɲɔgɔn soro jeliya la kabi dawla tenam bangani ya kanya ma jijugu da ɲɛna kɛnɛ kan ni ne bɛ se k'i ban ba solo la sinon ti ba la dɛ parce que n yɛrɛ de do ne yɛrɛ de ye nin ye buba bɛ n wele français a bɛ min fɔ n ye a bɛ ni ala de cɛ mais n b'a fɔ bamakɔ ye k'u ka kumaw bila k'u ka sabali ko anw ka fini nɔgɔ bɛ ko an ka so de kɔnɔ ko kɛnɛma kuma tɛ ayiwa an y'o mɛn n bɛ dan ye bamanankan Mariam Ba i bɔra jɔn joona Lala o kuma diyara n ye halisa n bɛ bɔ ka jama fo k'an fa ni n ba fo k'an bɔkolo fo ne bɔra Aramata Sakɔ Tayi Sakɔ Umu Sakɔ Usumani Sakɔ Fuseni Ba Abibu Ba Sajo Kida Seku Sakɔ Hamadu Sakɔ ne bɔra Kayiba Jabate lagare donda kelen ni bɔdaba kelen Hawa Gimbaya ni Safiriya ne d'origine ye Kayizeni yɛrɛ de civilisation awɔ donc ne wolola Bamakɔ yan mais n d'origine yɛrɛ ye Kayizeni de donc ne bɔra o de la ok o diyara an ye an bɛ na après sisan an bɛ na an ka dɔnkilidala wɛrɛ wele ale ye ka wolo jeli du kɔnɔ ka mɔ jeli du kɔnɔ nka a ye dɔnkili da a kan tɛ changer a y'o hérité a ka famille la ka da kan ba kan ma changer mɔmuso kan ma changer ayiwa tulomasamaw ni fufafuw sigikanw ma changer donc bi je peux dire que c'est l'une des voix, des belles voix du Mali, l'une des étoiles montantes de la musique malienne. Il s'agit tout simplement de Madame Fof Fatim Diabaté, fille de Oumoudé les dames. Lala, ni donna studio la dongli dala ni ye dongli da ker de ben ni do dongli la. Awal ni ka dongli ma ni ker kala nyana ma ye ker ka be ni di ka dongli ma. Awo dalu ba le fene bolo ako ba solo al ninte kerke mo ka dongli la ni yen wele meta ki no fe ko yen fa Fatim Diabaté ne dogoni bo
Kobula koroma gori lagareyena. Maman, je suis fière de toi. Wallahi maman, tu es toute ma vie. Maman, tu es ma préférée. Maman, I love you. Neba jaliba ini chenge. Neba minyenko kanje ni nogote na tuni ne. Dede kuya dede siraba neba nyana nema. Folilalo. Alujulo lusumaya. Barikada me barika bilang soro farbereye shakina amala ne fama jeliake ne fama mikoro juruta jelike intellectuel awala la kumala Fatimu yara ya jali muso intellectuel ningen fa barikada ne be barika bila nyamakala chemani muso manye barikada yo deni nyamo sita bali tonjon sirimanda ni konade na deni nyamo nare magamandinka da ni konade Dundungo sokotale mandingolu la dundungo sokota narenja tasara wo sayani nyani sunjata si ubemi hunkani njokera jominyana sayani togodima hunkani njofara jomiko sayani togoguma narema sadale sayani togodima simo aparika kabiri bimase aparika kasora Fatimu jabate mabo television na iya ke jigile ma wo alakana jigilu tinga abada jalidu au benisu ninga jeli nyogonu barikada Solomana Mulugu Solomana Jina Luteri Wakula Luteri Solomani be Jamina Ojiate Kola Molongene Solomani be Jamina Ojiate Lafu Solomani be Jamina Mola Molonjete Abada Mekano Barikada Kuyate Muso de Sekene Mundum kuma fola ye kora la kuma ayo kulo majo la gare wemi Fatimu sembe koko la lagare sembala lagare de laidu tange ko alini jeli muso milliardaire tigi yale wele ni Fatimu be ko mina lagare be onyana ba fola de ko la wala lagare ay palima ya mina fente palima ya bo simaga dugu tage ko la wala lagare ale de ni baba simaga be fani bala baba kera ne jigi ya e baba e jigi tage de Jeliake Mbakela lambe mala kuina jula lanseni nyagate aramata jula jevagate di sirawa kulede jabinatu aunde be fala menala nine bora yema la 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 la
ko juguya bɛ lamɛnya tiɲɛ dɛ bi tɛ bi ka di jama bɛ caya bi ka di tɛgɛrɛfɔbaga bɛ caya bi ka di supporterbaga bɛ caya ne bɛ lala dɔn o don fana ni bi tɛ kelen ye an ye ɲɔgɔn dɔn di ni a la lafiyabugu ne na ne la o don fana ni bi tɛ kelen ye dɛ Sirimangana Ture Mamadi ko barika ni n jɔra nin kɛnɛ kan den b'a na ye jaliba jatigi ye muso b'a cɛle cɛ min ye ta ka kɔlɔ kɛ bode ka kɔlɔ kɛ tana tiɲɛbali ye kunba ta suna ni farila la fo fana ka nin jɔ ko furu ɲɔgɔn ɲɛ barikada Basolo n b'a fɛ i ka wuli ne sera masa jɔma bi yo cɛkura de kunba foronto ɲawulen bɔribɔri ka jɔ dɔrɔn bɛ wuli dɛ yɔrɔ min taali ka di denmisɛnnin fitinin ye n'i b'a bugɔ yen taali la n'i yɛrɛ podokotɔla ka ci don ma a bɛ boli dɛ awɔ i sera masa minnu ma sisan o baroli ka di n ye dɛ mama Poli ni mɔdenw baroli ka di ne ye fo Bamakɔ fo Sikaso Basolo ne ka mariage kɛra a tɛ kalo 3 bɔ o de y'a to man jatigi bousculé jeliya la hakilimaya bɛ ko dafa mɔgɔ min bɛ sɔn wari la ka sɔrɔ i ma deli kana to ka tɔɔrɔ n'o tɛ a bɛ dimine a fari fanga bɛ faga kan i ka ko la o ye tiɲɛ ye o de y'a to jatigi minnu bɛ kun b'a bolo u bɛ n sɔn miliyɔn na jatigi minnu bɛ kun b'a bolo u bɛ n sɔn sanu bilen na jatigi minnu bɛ kun b'a bolo u bɛ n sɔn mɔbili tile la jatigi minnu bɛ kun b'a bolo u bɛ n sɔn dugukolo caman b'a la ala ye kun b'a ladiya dɛ kɔɲɔ bɛ kɛ don min na n ko cɛkɔrɔden sira ni kunba ye ne de délégué ani Aïssata Dafude Wasa Kulubali bamananmusow ka fiima Basolo ka fini da ɲɔgɔn kan sanu da ɲɔgɔn kan ka nafolo kɛ enveloppe kɔnɔ k'a di ne ma ko n ka taa den de malola jugu kan o mun fɔ ko k'a d'a ma k'a ka di kunbati ma k'i ka taa fo fana na n'a ye kuma tɛ ne da Aïda ko la madamu Jara ka joli bamananmuso tana tiɲɛbali foronto sina jo tɛ di ŋo fulan jo tɛ di ŋo ŋo ɲɔgɔn ɲani ani kɛtɛgɛ gimba dangɔnɛla walakali kɛlɛ bɛ setigi ye kunba ye madamu Jara kɔri fɛn t'i la dɛ Fatimu n k'a ma hɔrɔnmusow faga mɛ a kɛlen bɛ ka ɲɔgɔnnaw ɲani dɛ ne y'o fɛ n ko k'a ta Sikaso la ka n'a bila Bamakɔ la n ko Jarala bɛ yɔrɔ yɔrɔ n k'a bɛɛ bɛ Aïda kunbati kelen de bolo nka Aïda bɛ Aïda bugu Fatu sira balolen bɛ jaabi la dɛ sira min kɛra ɲɛmɔgɔba ɲalen ye n'a kɛra anw fɛ ka so di anw ma ka sojɔ kɔnɔ di anw ma Aja Mamu Sidi denw wele u b'i lamɛn balima bɛ balilu mɔgɔ minnu ka balimaya man di a ye Ala lajɛ aw ka ɲɔgɔn minɛ siɲɛ ye miniti ye mɔgɔ minnu ka sinjiya man di a ye ɲɔgɔn minɛ wo Ala ye a ye ɲɔgɔn minɛ dingɛ bɛ ban dɛ tubabulu ko on ne choisit pas ses parents ni Ala ye min di mɔgɔ ma i jija ni o ye i k'i balima kanu Basolo i ma ye ne ye jeli de ye dindi den de Kuyatɛ ŋarayara ne ma ŋaraya fɔlɔ dɛ mɔgɔ ta fɛ ŋarayara ne ma ŋaraya Umu Dede ŋarayara Fatimu ma ŋaraya fɔlɔ dɛ ne bɛ tugu mɔgɔw kɔ i ma ye mɔgɔ caman de bɛ jeli sɔn k'a sɔrɔ u tɛ hinɛ u balimaw la mɔgɔ caman bɛ jeli sɔn k'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ u ka so mɔgɔ caman bɛ jeli sɔn k'a sɔrɔ barika t'i la i ma ye n'i bɛ fɛn di kuma ma a k'a sɔrɔ i ye barika ɲini i fa ni i ba la mɔgɔ min bɛ sɔn wari la o wari bɛ nafa kunba n'i ye barikatigiw wele a bɛ ne hakili jigin Sinɛbaden foronto la de Saranko Sisara kunba n'i ye barikatigiw wele a bɛ ne hakili jigin nfa Senbaraka Sara Tarawele la dɛ gorobinɛ kɛnɛ tɛmɛnen Basolo taamana ka don Sara nka min ye bazɛn di anw bɛɛ lajɛlen ma hali ni sira tɛ yan sira ka sira bɛ yan Makale
mo itura magansi kiri ni kisa kiri kala ni kisa no kani kiri asa di no bakan kuta tura magan ko be di mina wo jaga di bi te farala tura magan silu ayaw yamasa sira wolola sira la makale sira sigira sira mi mene diagne ko kenye sira mi mene sagona ko kenye femi kadi ba solo ya aba kenye lala koko ka baraka da sara ko si sara ni universal textile kurovina kene be baraka da ye kaye fini min di jelu ma ko fini yera de imaye e solo mogolu kana kuma yoro chaya wallahi billahi sara ko si sara mbadia abadia nyogona lu chema abadia hora musolu chema atako ya abada nine bora yema mechia bila ablai taranzane kani sorabama madamu kunjam nabe kumaso abenso sanunya wule wechiede nabe kumaso abase ni filata abata makasensi sokona nana abenso ala ya kumaso jatigi fenfena jatigi dobe mogo son chamayela oluti siso yoro donde wechiede ne jatigi lubenso fonga sinyo konona no benso ubenso ni kemeye no benege ubeni kemeye no benadia ubeni nadia ni kemeye fana chamamba ede mbejigi barikada tuguni wabili bagari mode abiso sanu na domi ay sanu bu akana kadi umundede ma ay sanu bu akana ayade fatimu ma ay sanu bu akana ayade jojo ma kona le lagare so kona ma to so dora kale te konta o dona kana bla bila ma kan fla fiede nyaga sigira sanje batela ay bara mi ga kera ala nyena imaye nebe sensen meta kulubalila garanke de tamba papa kulubali be États-Unis daramani de tamba be États-Unis nabe kubason aben son wari chamamba la fombe sira kanu danye munye ikona be ke domi ka avion takabo États-Unis kana ko jali fanga ya jatigi de ko jatigi do man tangele muso mi ngolo ko lu nimisa ba solo ninge garanke de tamba wele kulubali la kalu nyana nema unyana wala babere de ma wo ko to songo abe akele jigi mama no kulubali de bala jigi kanfi abe akele jigi korongo fofana de bala ye jigi kanfi ye bala ye nena la lagare so hectare duru ni galondo ala kana bonni kene kan ni kodo makena bala ye lagare so hectare duru ka jojo sira so titiri français ka fatimu lagare so titiri français o dalembe jigi chamambaka ne ka ponyo ya kera bala ye kumaso tura sabala ay tegara fosa ninge olube barikada foneka aramata nyambele wele madamu babi nyasoro aida sababu yala kana ke marki dona he bamako aida kan ke sanu batigi he bamako aida kana teme nyogona dula bamako aida nya aramata soro sababu yala kakaya tumari kode adamu soro sababu yala kasegika adama nyambele deni soro sababu yala fata bade nyuma ngo bawa nyambele bali ma nyuma ngo madamu elwa e fatimu ni bamana muso wele ite salifu kulubali de wasa wele wa wasa ya nyogona ude kumali de be wasama aisata dafude wasa ye kankalen tigiye horonding chama imai uba fo karisa ye nyamo wadenge be do mun fe mo min ba damine ni talaba halala mana damine alala ba labande sali chamunde wasa ye kankalen tigiye de ami chamunde na ya damine dora ba laba ni ne bora ye ma mbe susa baba njomwele jonkunda bula koroma godi kumba sora wele sora nana sakini badi kumba maramu mala kulubali ni ne bora ye ma ne be do fo mbadi nge burama jabate de la via isora
Kuina Jula, Lanseni Nyagade, Jelukuma Mamare, Yeka Mamare Tiewa, Jebagate Muso de Siraba, Madame Wesh, Washika Sheribale, Kuriko Juguya, Kuina Jula, Lanseni Nyagade, Jaba Sitanga la vieille Torama, Madame Washikele Goro, Ninga do Fambalimaye. Fone kando fo cheson kulubali de kumba e matu kumba kuma kera ne fe ayelania imai jali ko wulolu be sonne subhana jali kambetu woni olu meka fukoma ko meka fi ma fo mari kala sanji ni olu be nya ala modu sakidango para mueshi washika sheribale nanginya mabondala la vieille ni wari pote imai masonga jatigi toro masonga jatigi buskile tuguni sabula ala yakuma so nyina sankona nana ala yakuma ladia kasira mobili ngakile ko atila kuma makoto songo to kera sanfenge to tesinga mo ni jango tala badinga sigali kare patawali kare batakuma kare mbasigi ni malu bonso sigi kuma ni malu kumate Sambala di sira, Demba di sira, officier di sira, ko Balimaya, Bamako kaw. Mohabe kokola anga barka nyini. Mohabe kokola anga njija ngani anyuma kakila. Basolo. Kabiri ala ya kumbada, matugu mogolangolon ko matugu karatoko. Ni wari kodo ala be Johnson dombe. Ni sanu kodo alaba dima dumbe ni million kodo doba dima kasoro latino jonga limani ya doro nena la kuma asa doroma ani ura ila gare alube bonya be jeriala e Fatimu anya nyaga sigi sisa jabatela ne ba jojo strate keneka ami sira wele sira e pale manyumanya sira e sinye nyumanye de kumbati iso na jia koko masira sona maipa na koko masira pana mainofe ali nati keneka ambe baraka na ye ala ibido wa sara Balimaya be la rusi de la ni mohamini ta Balimaya la ala bi la kanta Balima bembalilu aye nyogomina Sinjima bembalilu aye nyogomina Kabila bembalilu aye nyogomina maninya Kulubali mana mukuyate yo sorongolo mode nyangolo mode baramangolo mamade koya sanyani koya mangolo chesa bade wele bamana muso la don wele chesa bade bamana muso nyana sebali wo inisu konate muso de wele konate muso de inisu robaro ko muso de wele ye soga muso de inisu sula minange namina marahaba lambi fola unsela de jaga muso be selenta de madame Kuyate sagasini babi kunguba samagera nyani samagera ode ita sunani farilala imaye solomana fone kalagare wele dauda de lagare nana kadija be faransi neka konyo kera Europe de marié ne maluye neka konyo kera samara de marki masamba mako neka konyo kera mariage collier ne masamba mako wallahi billahi ala ni kola wala gare sababu ya tewa jikika musani fayedo fona kamba de kewele yo saiba sura abejiva sirimambula kora magodi somane fonga sira wele kama sira babe faransi ninumbe kera jigi wala kanala sema ikanala sanuma kanala sema mo jugu yala sema nafate jugu yala kanala sema ikanala sanuma Mariam
kana juya lazima kana lazima baranyojugu kana juya lazima kana lazima funyonjugu kana juya lazima dini mere mere kumba faido be galubani tegere safe dini mere mere kumba yado be galubani tanti sangoyi berata jula balima ya kadi sangoyi jalike mechiki barigala dini mere mere kumba yado be galubani tegere safe nino ye kona ba alumaye aramata fana be baroni sho ay tegere ba ala na barka billa sega jagite de siraba de ya siraba e fatimu jabate abiye kabarika bila dirisa de siraba e siraye kumba abiye nesona finina yo madamunama ini mere kumba yado be galubale yo alo serofo jamagasa ini mere kumba yado be galubale kasonga ube chukodi op maya foko wash Basolo. namu Ɲininkali fɔlɔ. Pourquoi arrangeur des jaloux? Flanan, pourquoi wash? lala yeko la nyini na ebide bon il y a damine min arrangeur des jaloux togo nyen kanumbaga do de ka togo dale nyen na parce que arrangeur ko yin akera ko do ne yɛrɛ bolo mɔgɔw bɛ ne wele fo dugu ni dugu ka ne ɲininka dɔw bɛ demande ci ne ma Facebook kan tɔgɔ dɔrɔn kama ko pourquoi ne bɛ se ka jaloux arranger lala mɔgɔ bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na filɛbaga ɲuman b'i la juguman b'i la dɔ de ye n kɛlɛ n yɛrɛ halala nɔfɛ o y'a sɔrɔ n ye caman k'a ye dɛ mais ma kɛlɛ min k'a ye n kɛlɛ o de nɔfɛ ka statut bila n kan Facebook kan o min y'a aimé k'a commenter ne fana y'o de wele ka na n ka so ka téléphone d'o ma o ye message lajɛ o ko k'ale bɛ taa ɲininka n ko ayi n ko kana taa ɲininka ko mun na k'a tɛ taa ɲininka n ko ne ba ka wusa a ba ye sufɛ n tɛ ɲinɛ a kɔ a bɛnna 11 mai ma anw ye su kɔnɔw ye an bɛ taama na message yirala min na o de y'i sigi ka ne lajɛ a bɛɛ kɔntannen an bɛ jama la bɛɛ kɔntannen a ko solo ne ko namu a k'i bɛ se ka don i ka Facebook kɔnɔ k'i ka téléphone di yan ne k'i bɛna mun kan ko n bɛ n'i tɔgɔ falen ne ko i bɛna n tɔgɔ falen cogo di a ko e ka don a kɔnɔ dɔrɔn i k'a di yan ne ye téléphone bɔ k'a di ko de ka a d'a ma a ye ne tɔgɔ bɔ ba solo la k'a kɛ arrangeur des jaloux ye ne ko mun na arrangeur des jaloux a ko parce que hali mɔgɔ minnu t'i ɲuman fɔ e ma e b'olu arranger n'a bilenn'u da la lala tɔgɔ taara tan de dɛ donc o tɛmɛna n ye sɔn kɛ ka bila studio la kalo 6 ma thème sɔrɔ n bɛna min k'a la don dɔ la n wulila dɔrɔn n sera studio la n ko Amara n ko n ka décalé son in bila dɛ i ka micro di yan mais i ka o style yɛrɛ i ni jean ni t-shirt a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a bɛɛ ye bazin de ye fo an ka to k'an bila choaki la u k'a dɔn k'an bɛ kow kɔnɔ de e ma faamu wa donc ne donna ma répétition kɛ ma idée ɲininkali kɛ mɔgɔ la ye casque don kun na dɔrɔn n ko an bɛ tile min na bi fɛn min bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ o ye ɲɛngoya ni ɲumandɔnbaliya dɔrɔn de lala ne tɛ se k'e bali da kan na e tɛ se ka ne bali n ta la ala ye da min kama o sɛbɛnnen de don ka sɔrɔ e ma na ne bɛ n yɛrɛ sɛgɛn de
a ye ne da min kama o sɛbɛnnen don ka sɔrɔ ne man na e b'i yɛrɛ sɛgɛn de ne ye arrangeur de jaloux da n taara n'a ye télé la a bɔ ko fɔlɔ télé la critiquew fanga bonyana bon minnu yɛrɛ ye critique kɛ ni ne welela ko n kana show kɛ dɔrɔn olu de bɛ tila k'a demander parce que i tɛ se ka dɔnkili in lamɛn k'a ban ni fɛn dɔ ma fɔ a la min kɛra e yɛrɛ la o ye arrangeur de jaloux ye a dan ni bi cɛ n ye diɲɛ sababu ɲuman bɛɛ sɔrɔ nka b'a la dɛ ala ni jelikɛ dusu mɔden ni karamɔgɔ mɔden jawoyi mɔden ni hati mɔden mumu ni kuyate den ani mabintu den ni ɲamangolo den ni fana kante den ni maya musumano den salisɔ cɛ shekine kuyate pari kabi n ye jelikɛ fasa da dɔ de farala dawula ka fɛn mɛn bɔ a la lala ni n tisora su fɛ n b'a fɔ mɔgɔ fila de ye sani n ka dugu jɛ min b'a ɲɛnabɔ ne tɛ shekine wele n bɛ salisɔ de wele ni n y'a wele dɔrɔn min kan ka kɛ a b'a kɛ shekine bɛ daw de yɛlɛ ne ye k'a to pari ni n sigira yan n bɛ barika da ye ala kana n k'a ma wale ɲuman dɔn mali ye n'o bɔra yen i ko ka waasi de kɔrɔ fɔ lala ne baw bɛ yan dɛ o kuma waasi ye su kuma dɔ wa ne baw bɛ yan i bɛna n bila kuma la wulada in na dɛ lala waasi to yen kɔfɛ i b'a fɔ yen voilà waasi tigi bɛ kɔfɛ yan ok an ka waasi to yen labɔ tɛ waasi a fɔ waasi Maramba, gorobina ye mun ye? Ala gorobina yɛrɛ lala o ye toilette de ani suma duma awɔ n'i donna hɔrɔnmuso siso kɔnɔ f'i yɛrɛ ka kasa dɔ santi pour moi o de ye gorobina ye awɔ kasa toilette ka se ka to ka i cɛ nɛgɛ ala ye min dɔn wasa kɛ olu ye gorobinayaw ye awɔ lala n bɛ min da n dɔgɔnin ka kuma kan gorobina ye mun ye ka gorobinɛ n bɛ min da n dɔgɔnin ka kuma kan ne yɛrɛ bolo dɔrɔn gorobinɛya ye civilisation de ye mɔgɔ min bɛ se k'o ka jɛ la n'i kasa ka di toilette b'i la i ti don i mɔgɔ ɲɔgɔn gasi la fiye fiye Mariam ba ye gorobinɛ ya awɔ Mariam ye gorobinɛ ye gorobinɛ ba yɛrɛ don mɔgɔ min ti don a mɔgɔ ɲɔgɔn gasi yɛrɛ la fiye fiye o de ye gorobinɛ ye awɔ lala yɛrɛ ye gorobinɛ ye parce que mɔgɔ min bɛ gorobinɛ kɛnɛ sigi o yɛrɛ de ye gorobinɛ ye o parce que i tɛ se ka nin sigi ni idew t'i la i tɛ se ka nin sigi ko mɔgɔw kasa tɛ diya e ma ye kaban an sigira an nun bɛ ka kasa dumanw ta cogo min an bɛ k'a ta ten Philadelphie no aw ma jelikɛ ɲɛ jelikɛ bɛ fɔ jelikɛ tɛ furasi bolo in kɔni kuraselen don dɔrɔn an ka tɛgɛrɛ fa an ka jelikɛ kun jeli denmisɛnnin fitinin nka a fana ka kɔrɔ minnu ye a bɛ k'olu bilasira a bɛ jeliya kɔnɔ sen dayɔrɔ ka ɲi nka an tɛ burama sumano yɛrɛ ye kuma bɛɛ donc n'an y'a ye parce que a valeur ka bon kojugu donc n'an y'a ye an b'a ɲininka jeliya bɛ niveau min na denmisɛnnin ninnu u bɛ encadrer ka ɲɛ wa u tɛ encadrer u bɛ togo jumɛn est ce que u bɛ leçon ta su mɔgɔw de bɛ t'i fɛ yen dɛ Mariam ba yɛrɛ i bɛ miniti fila fɔ Mariam ba yɛrɛ k'an ka Mariam ba dɔn an bɛ fɛ k'a ta i yɛrɛ de da kɔnɔ parce que e de ye Mariam ba formé Mariam ba b'i ka dugu kɔnɔ wa ou bien a y'a sen ta secret tɛ yen i b'a bɛɛ de fɔ an ye jelifotigi ko jamani su ka yafa deli kɛ kuma sarala min na a tɛ se kuma la donc ne gasi yira la ko jama ka hakɛ to gorobinɛ kɛnɛ don namu min bɛ k'o kɛnɛ animé a tɛ fɔ o ma gorobinɛ bilen a bɛ fɔ o ma ko Amazon démocrate namu o tɛmɛna gorobinɛya kan sa namu ko ka dɔ fɔ Mariam ba ma namu Akila Basolo Kante y'a bɛɛ fɔ namu ɲamakalaya siya kɔnɔ siya don namu o kɔrɔ ye di namu n'i kɛra jeli a funɛ a garange i kɛra fɛn fɛn ye namu i bɛ siya dɔ de kɔnɔ fɔlɔ namu
anw ye maninka jeliw ye o tɛ bamanan jeli bali ka kɛ jeli ye namo o tɛ fila jeli bali ka kɛ jeli ye namo nka i bɛ siya dɔ de kɔnɔ o masirilan o ye danbe ye namo o bɛ kɛ i ni min cɛ namo o ye jatigi ye o ye tiɲɛ ye o kama a bɛ fɔ anw ma namo danbe lakanabaga namo a bɛ fɔ jatigi ma danbe tigi les détenteurs et les dépositaires tubabukan fɔlaw ko ten namo Bakari mun ye kalandenw ye namo vraiment foyi tɛ ne bolo k'an ka kalandenw fo namo bien t'an bɛ gen kɛlɛcɛ la n'a bolo dara min kan o sera ne ma bi ye maramaba de ka kuma ye wallahi donc an bɛ se k'o de takali namo ko sufɛ mɔgɔ don ala yɛrɛ ye su de kanu a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ Bakari su wala wala dɛ ala ye su de kanu hali seli farida 5 namo saba bɛ su de kɔnɔ fajiri ni fitiri ni safo bɛ su kɔnɔ namo jelifotigi ala ka kira laban rasulu namo ala y'a invité su de kɔnɔ ani ala kumana su de kɔnɔ jelifotigi jelikuntigi den ko mun ka kɔn silamɛya ɲɛ kɔmɔ bɛ bɔ su de kɔnɔ jelifotigi a fɔ a ye ko zonkɛba bɛ suyɛnni kɛ su de kɔnɔ segin i k'a fɔ a ye ko janfa duman bɛ siri su de kɔnɔ wallahi mori kamalen a bɛ ala sɔrɔ su de kɔnɔ namo hali n'i kɛra hɔrɔnmuso ye i tɛ cɛ sagona den sɔrɔ ni su ma ko Bakari o tuma n'i sera su kɔrɔ namo kumakɛla b'a f'i ma ko su ɲabaga namo su ɲabaga an b'a fɔ de ma ko suba o kama ŋaraw ko n'u ko suba k'u kan tɛ mɔgɔ don suba ma ni maloyatɔ ye ni su ye mɔgɔ don ko b'i kɔnɔ n'o tɛ cɛ min ma se su kɔrɔ i tɛ den ɲuman wolo muso min ma se su kɔrɔ i tɛ den ɲuman wolo Bakari donc i b'a fɔ Ture Mahazu ye ko ni ne ko n bɛ maramaba tanu n bɛ tila ka jɔrɔ bari muso kelen cɛ i ye den sɔrɔ namo diɲɛ ko i den ka ɲi o ma e bɔ e yɛrɛ ko k'i den ka ɲi i ye wolomuso tɔw bila i den na namo ni diɲɛ bɛɛ ko maramaba sera ka ban mankun kɛra ne ma diyagoya ye wallahi tubabukan fɔlaw ko ne me dis pas qui tu es laisse-moi t'observer afin de t'apprécier kana fɔ ne ye e bɛ se nin na o e bɛ se min na o kɛ dɔrɔn namo maaw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ye ko e ye animatrice ye e dun m'a fɔ e bɛ se o jama tɛ k'i bɛ se wallahi ne yɛrɛ b'a dɔn maramaba elle fait partie des Félix bi an bɛ don min na i ko bi o nisɔndiya bɛ ne kan namo mɔgɔ bɛ nisɔndiya ko dɔ la namo i hakilila tigɛlen tɛ wallahi donc k'a ɲini an jatigiw fɛ yan namo k'a ɲini ɲamakalaw fɛ u ka jɛ an ka dugawu kɛ anw ni maramaba ye bari an bɛɛ bɛ sifiya de kɔnɔ parce que fɛn dɔ bɛ yen o daminɛ ka ɲi o camancɛ bɛ gɛlɛya dɔ bɛ yen o camancɛ bɛ ɲa laban bɛ gɛlɛya namo ala ka an bɛɛ sɔn daminɛ ni camancɛ ni laban ɲuman na amin an bɛ dugawu kɛ den ala k'a n'a kan kɔrɔ émission gorobonɛ kɛnɛ namo ala k'a tɛmɛ nin kan amin ala k'a kɛ ladamu kɛnɛ ye amin ala k'a kɛ kalan kɛnɛ ye amin parce que la visée de la musique c'est pas de rester sur les jures et te distraire ça a un sens didactique musique kun de y'a ka adamaden kalan n'a tɛ kalan kɛ ka ban nafa t'a la namo o kama Fatimu bɔra sa jama bɛɛ sumana wallahi kuma dɔ tun b'a da o kuma ka jugu tɛgɛ ma kuma dɔ bɛ olu ka girin tɛgɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la donc an bɛ dugawu de ɲini k'i yɛrɛ fo namo min b'i bolo k'a kɛ namo ala ka musoya gundo saba fara kan amin ka Basolo Kante fo imam bila ka numukɛ in fo namo mais Fatimu n bɛ kelen f'i ye namo Basolo bɛ ela mun kan namo an b'o sara ala la don min tɛ bi a tɔgɔ bɛ fɔ tugun komi a yɛrɛ a bɛ k'a fɔ de ko dawula kun tɛ yen a ye dawula in ma sɔrɔ fɔlɔ o
bi diɲɛ de bɛ ka k'a fɛ nka dawula in ma sɔrɔ kɔrɔ foyi tɛ dawula la f'i tɔgɔ bɛ dawula kɔ i ma se yɔrɔ min i tɔgɔ bɛ dawula ye i sera yɔrɔ min i tɔgɔ bɛ dawula ye tɔgɔ in fɔli tɛ o tɔgɔ bɛ fɔ dawula ka da sira jumɛn kan c'est ça le plus important jelikuntigi den ala k'a ta kɛ bonya dawula ye k'a kɛ karama dawula ye k'a kɛ se dawula ye lala i yɛrɛ déjà tu as le savoir muso ye savoir de ye o savoir vivre, savoir faire, savoir se comporter. Le plus difficile, c'est de faire savoir. Et quand c'est au mangele, il y a des gens au mangele. Quand on a salle, on a des petits sous là. De le fait que le savoir engendre au pouvoir donner à des bécédis. Ni femme ou donner à tes létos, c'est son. Aïch. Nga donner à des chénis, nous avons sira kungrun de bo, sira toro l'astuce. Astuce au faire de ate bella ate muso bella o kama ko côté là-bas ala ka ni ta là-bas amen ala ka baro ke baro ne bora kuma la e ka yafa deli ke ni filiera la nte se kuma la sumano bagarte ni burama sumano sera kuma na ka temeninga ne maram sila nana sise bon mbora pari ni nga dem sonu kana vacances la o anana groupe ne kenena jarani ala ka mali sumaya ala ka amina ko benoya c'est rekundo amina ala ka dɔw minɛ ala ka tunga ja tungarange bɛɛ lajɛlen na an bɛ mam tungara fo ka aminata namogo ko ale fɛnɛ sigilen don faransi a nana vacances la ne tɔgɔ pɛnda keyita ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka thème de taa ɲɛ hali bi ala k'aw kan bɛn ala k'aw bolo mɛn a ka baara la sankɔrɔta ɲuman bɛ ala de bolo ala k'o di thème de ma o ye ne ka foli ye merci beaucoup gorobinɛkɛnɛ ka di ya kojugu ne yɛrɛ ye gorobinɛ de ye o bana dɛ ayiwa gorobinɛw bɛ yan lasinɛ magasa pɛntiri ni dalaw ka masakɛ ye i ni su i ka sanfɛ kɛ jama ni su salamu alaikum warahmatullah ne bɛ jama bɛɛ fo ka maliyɛnw bɛɛ fo ka farafinna bɛɛ fo n ba ni faw ni kɔrɔ ni dɔgɔw n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ala ka barika don gorobinɛkɛnɛ na k'a kɛ ka an bɛɛ jogo dilan ka taa sira ɲuman kan ala k'an bɛɛ dɛmɛ ka san wɛrɛ yira an na k'an ka san yɛrɛ caya k'an minanko nɔgɔya ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ ma ala k'an ka denbaya ta fanga d'an ma ala k'an ni kɛnɛya ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma k'an bɛɛ laban kɛ alijinɛ ye kira bonya ko sallallahu alaihi wasallam vraiment an bɛ fɛn fɛn banna ala de b'a dɔn dogolen ni bangenen ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ kira bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam amina an bɛ badara fo ani président. Nous remercions nos différents partenaires, les CICB, les Centres internationaux des conférences de Bamako, TM2 et le ATM. Ibrahim Batili, il est au Grand Marché de Bamako, c'est lui qui nous a donné les basins. Et nous remercions aussi Mandi Couture chez Madame Sidibé Tamarba. Son numéro de téléphone, c'est le 66 76 91 67. On n'oublie pas la star Amélie Coiffure pour nos jolies coiffures. Son numéro, c'est le 76 47 70 22. Et Mimi Flora à Kinzambourou pour les bouquets de fleurs. Et sans oublier Madame Kagoro Traoré, dite Yarare, pour les Woussoulans. Voilà. Basolo. Si ça vous n'a pas dongli sabananta. Mais ça n'est qu'à ta ronde, kadinyeika et dakurunya laban fo. Voilà. La langue dakurunya laban yemini. Ali bimbe jatugu de fo. Mben kanumbaga fo mali kono mali ko kan be bela jelen fo ka be barkada. Fanga fo ite on nyamakala ula nan jatugu te. Vraiment ni soye on da an jatugu de do ni malo ya ndan jatugu de do ni jega on dan jatugu do ni jien fe on bulan jatugu de do suna mbora sungalo de la 600 amanogo ne amanogo ngo kera yani nga sungalo se foka horon senge ne be do de ke ala kan jatugu son parce que ne nyamakala se ka ke fembe fo nyengo ni jatugu son ne be do ko le nolu ya soro doro e ba soro donc ame do ke ala ku son amina amin ala ka baraka dula amina rabbi mali sitane min ba kono ala ka ban amina amin mali e dambe jamana hina jamana de do kanun jamana do klonga jamana do lala ibita dugu chamana iteni yende oui tien de ni me mali de la maliya mana ta yoro yoro ibe wasoni ka mali
o hinɛ n'o makari n'o kulonkɛ n'o ɲɔgɔn dɛmɛ min b'an cɛ Ala ka n'o ban. Ala ka n'o ban. Kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ Ala k'a kolo suma. Ala k'a ban pewu. Ala k'an don da kelen fɛ, Ala k'an bɔ da kelen fɛ. O de kun ye ne ka kuma laban ye. Sani n ka kuma ban, ko ne ko groupe original ko n b'u fo. On s'ennuie pas 24 heures ko n b'u fo. Ne bɛ diɲɛ ko la o b'a la, Maramba bɛ diɲɛ ko la o b'a la. O ko groupe in fila bɛɛ ye san kelen sɔrɔ, seli tɛmɛna an bɛ n'o anniversaire fɛnɛ fêter ni Ala ni kira sɔnn'a ma. Arrangeur des jaloux. Awɔ, arrangeur ka groupe. Maramba, i ka dernier mot. Lala kuma ma nɔgɔn ne ma. Ni ne bila dɔnkilida la sisan an bɛ si a la, mais ni n bila kuma la kabako dɔ i ma ye micro bɛ ka mɛn ba sɔrɔ bolo parce que ne tɛ se kuma la. Donc an bɛ dugawu de kɛ diɲɛ don o don minnu m'anw sɔn Ala k'u sɔn. Yarabi minnu bɛ nafolo b'u kun kan anw sɔn. Ni Ala y'olu sɔn dɔrɔn anw bɛ lafiya. Don o don jatigiw ni jeliw wulila palais la u b'an kɔ, n'an wulila hali tabale na u b'an kɔ. Donc a y'a barika. N bɛ n balima bɛɛ lajɛlen fo. Faransi yan fo Bamakɔ. N'i y'a mɛn Maramba bi. Ka ne kɛ dɔnkilidala ye, ka dɔnkilida kanu don ne yɛrɛ la bi. Ala ni Umu Sakɔ. Naamu. Jelikuntigi den ni jelikuntigi mɔden. Kabako. Ne ba ka sira sigilen filɛ denmusonin kelen pe, a kelen de b'a ba la dala sira. Maramu i bɛ maa o maa fɛ dala b'a tigi fɛ. Awɔ. Ko ne ko a ma ko. Sira de tun bɛ kasi chaque vacances. Awɔ. A bɛ kasi de f'a bɛ sigi. A b'a fɔ a ba ma ko ni ne mana vacances la ko ale tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye. Ba bɛ mobili de bila ka taa ne ta. Ale de ka ko man ca. Ne bɛ taa vacances la. Donc ni Umu Sakɔ bɛ répétition na. Awɔ. Ne bɛ tɔw to so kɔnɔ ka lajɛ la ka boli. Ka na n jɔ k'a lajɛ n'a tilala a ye dɔnkili fɛn fɛn da ne bɛ taa n jɔ dumare la ka da tugunda la k'a bɛɛ fɔ. Ne bɛnkɛw b'a fɔ ne ko e tɛ dɔnkilida in dabila sa i ka kalan kɛ. A b'a fɔ a ye nin to yen nin bɛ kɛ don dɔ la dɔnkilidala de. Nin dakan tɛ kuma la, nin dakan tɛ kalan na. Malheureusement c'était ça. N dakan kun t'a la quoi. Wesh. I m'a ye wa. Donc n bɛ n tɛnɛmuso fo ka n tanti fo n'o ye Umu Sakɔ ye. Ale de ye jeliya kanu don ne la ka n ye ɲamakaladen ye dɛ. Faɲanfa ni baɲanfa ne ye ɲamakaladen de. Ne ye banbadɔ de 100% piri hali ɲagami tɛ ne la. Mais k'a kanu don ne la Ala ni ne tanti ne ba. Awɔ Umu Sakɔ. Donc kuma ma nɔgɔn Lala ne tɛ se kuma la. Lala sani an ka dɔnkili da n bɛ barika da an ka sababu ɲuman ye. Kabi ne ka dɔgɔn ne tun bɛ siran micro ɲɛ. Ne kɔrɔmuso de ye n kɛ kumakɛla ye ka n kɛ dɔnkilidala ye. Umar Tarawele den sira sara a bɛ dugu bolo a mɛnna dɛ. Ala ka hinɛ a la ani silamɛ su bɛɛ. Nɛnɛ Sukɔ den sira bɛ dugu bolo. Lala ne b'a dɔn ne bɛ ko dɔn tuma min na n'i tun ye ne wele ko na dɔnkili da ni nana kɛnɛ kan n'u ye micro di yan n b'a fɔ n k'a ye nin minɛ n bɛ taa ka na. O y'i bolilen. Awɔ n tɛ ye bilen. O y'a sɔrɔ 100 ni 200 ye wariba ye ne bolo. Hali bi wariba don. N kɔrɔmuso de tun bɛ n sigi a kɛrɛfɛ. A b'a fɔ n ma solo dɔnkili da n'i sera ka dɔnkili da sisan n bɛ 1000 d'i ma. O y'a sɔrɔ n bɛ école la. Ne ye école o kɛli kɛ n ye classe o classe kɛ mɔgɔ ma ne da champ na. Sira tun b'a fɔ n ma. Histoire géographie dun. Ayi ne tun tɛ moyen sɔrɔ o la. N tun bɛ bugu de sɛbɛn ka sɔɔri n kɛrɛ la. Misiw tun bɛ minɛ o la tuma bɛɛ. Ka jinɛ bɔ. Ka to ka jinɛ bɔ. Lala ka courage di yan. Ka taa ni n ye kɔɲɔw la ka taa ni n ye denkudiw la. Ala bɛ na ne sɔn dɔɔnin na tuma min ko radio ni telew bɛ ne la k'o dɔn bana ye sira minɛ. A dalen bɛ so kɔnɔ don dɔ la ne ka émission fɔlɔ radio la a kɛra canal 2000 la Roger ka émission. Radio b'a la dukɛnɛ ma sira bɛ so kɔnɔ. Lala Ala kana mɔgɔ ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ. U ye ne ɲininka dɔrɔn ne ye sira tɔgɔ fɔ. Ne nana sira ko ne ma ko solo ne ko n ko hun a ko solo ne ko n ko hun a ko bana de ye mɔgɔ jugu ye ni Ala ye n kɛnɛya n kan ka min kɛ a bɛ n kɔnɔ. Mais fɛn min nana mɔgɔ kama o tɛ taa k'i to dɛ. Sira sara mais Hawa kunba ti bi yan. Binu hɛnda ti balolen bɛ. Umar Tarawele bɛ sa don min a y'a muso n'a denw kalifa Bakari Kante de la hali sini ni ninnu bɛ ɲini furu la o bɛ ɲini ne fa de fɛ. Donc n tɛna se ka n sigi nin kɛnɛ kan ka wuli ne ma barika da sira ye
Mbe fɛn o fɛn na bɛ a sababu ye n kɔrɔmuso de ye. Ala ka bi nɔgɔya ni alisimɛ su bɛɛ ye. Merci, o de tun bɛ n fɛ. A ye dɔnkili ta sisan. Layi Mali Sadio. Sago neti sago no ala ki sago ni ba solo kuma tandale mama nyare ni ba moko kalu kuma na neto kuma ne mo lu kuma na pusbe ko na wala gare te kuma la gare mam te kuma dombi nan tamera ko ba lu tamera ba me ne ma fili ne juru de
don kelele zolo yembaraya kaneni na fulat baraya muluku Solomana mali sajo jurule nindi chamaga jani kolo magajan sansigi magaja ali mamunyani safare yani kimaya kasunga jelele nindi maramumba lagare ni mali sajo dambada korotu munde na de biribiri konjo balole me pari kajatuja jenabanana yetantinara ha koroboro musutana jebalena alube barika alube ni badanya fana na wala famusuna na kaboda kar Senegal kon kada e kabe na mafele lagare nabi telefoni ci kajatuja ma ala de kerane masababu nyumanye mamunde umbalole me États-Unis sera bébé kumba sera bébé États-Unis Nabarikala abisi pulo de bele baye pamse baye fosa nogo kabari kabila sedu balu de somane papa somane siriki bala papa ne me bari kabila olwe olo munu kara mara mo ba fait sans condition ou bien ça on ni ene kolu mana kenye albarka lagare ni yolu bela jele wele mamu maiga de umbalole me États-Unis la vieille kumbati kajatu jaya wele bla basolo ma konga wele bla dafa kuyate ma kuna na furusiri la kaunga takatanya kake ubalole me Ameriki uye femi ngado akera ala nyana niye baye ka babi dori basoro doni seme yorokai korotu munde nya wele ngo gorobina kena sigira ay femi nge okera ala nyana neto fode la salade fana sono madam marco fuseni de bele ba tayni kulu balide jaga nana de fana horomuso santa kuma kele manja horomuso mimene sonaten toronaten puru janko kuma ninye kuma ta horomuso mimolo horomuso dolubiso miliona wekla kati koro faiko de baye ta domna kana bila kuma ninye kuma ne mama na mo fama bolo mama nyare sulu atajonga kanu bakal bolin mandowa lagare ni mali sajo da abene akili tigi seriba mode na de bamananga mi mafla fonya wolo ni biche papi kulubali muda ko solo mana nakanu wagalu nana shagna ka bagalu akubarika jeni samoro gafuru sirimoro kana na do sidona sukala mabotuma mina ka invite bakamina sirifu musomi woloni bichena mataja madala jakola ane de preprenyen so million hadara bani ne lagare nafisatu haidara bafuna de lagare sirifu manani ne lagare dodo lakara mogal mana wili kumari lu tajali kumame ne ko ngana kuma woya kuma chiabila lagare ma akal lagare ni ne chiabila kona wala lagare ma ka faka amer déplacer ka tanta fofa kaso oya soro akalla modenta ana yere woloden nani nana chuma mina kuma jali yankuma fo garde koridu haba mara naga dinge musawilila dakuru nakala haidara baniko ko kale bila ka kanso ko jali yankuma fo rasiba ni mamadu yakumuna kate faye nya jali yankuma fo yabani e akaba wolu yenso wa kemeni wa bidrula ade musoni kaso ashima zambi sabasoro bana nabisat sara kanso million kele lagare angatani baro e doni mimi haidara badara haidara alu barikanye basolo bisomi ngono sisa ne ka sobi sara wata ni duru mi yele madomi na bamananga mi nya ko shon sara wa bi woro shukele ami sar de foronto nya wule boli ama chew faka me bi si nyogo na wula de papi kulubali masa kuruni masanga nasarani alai bonzo papi kulubali malisa jodara la ba merite foli sumaya doni asumaya iba foko ni musoba koro da dianya chema soufie 2h du matin abi ma bembe choko mi foli ma bembe ni baro kera dangoro ba baro yodoro ne bi kontan ni be kami me basolo ka kanedu mole ko solomana marsado edo kone mandundula ko mariamo lagare koni manyanga memali sajo da
mana bagulula mogomun ngara me ma nu karan ninsiye mogom kara no sukundiye nyani da badara haidara mi haidara denuluna wolo ni bicho ma jeli kanu ni maramum batende de betagamu ko mali lagare ni ne wele bla jatigi man ni bi ma chine madoro mandi ne be jatigi fetera tere kadi jatigi mununde yi papi ba solo di foi ke wale la de mi mene ni bacha atene ni chie gino mi mene ni bacha ami sara atene ni chie ami sari de papi kulubali masa kuruni masa kana sarani Allah ibonzo sukoro mamuruni jabanene ni bina kuluka kulubi jagi ni kulubi nika ami tola dengoro papi kulubali adianya mo besile la di fali suma ya doni nyete ku soro ngolo ni biche ni bamananga min jera la ikele basolo mina nyuma ndo bari kada sisa namo nya soro isababu ya la garete fitiri walele namo alu dambele de nwele adianya mo besigile mfelele koro fata dambele nyokoma le fongo ni wolo no yara musumima ide muso folo tokoda Fatumata binta ya rasulullah abekesita jogara meluye chia bila lagare mamuma ala mamme nena sopulo fila muso bolibali fila muso mi mafaden todu ai chia bila ne makane gosi ni ba beduruye abade muso nana kabo bari kan somba kemela nena foli la luyen shere Fatumata gundo ai ne kenela lagare te jamala dumuninke abado femin kadine ay boni ma fenta kata era sorana kana de dumuni do sanya ko ne kana kongo mo mi la ba kongo la foka de wili tenyi na wotigi ko Fatumata gundo abarikanye lagare afola di yoku ka malisajo sumaya kala mambe beni fasa ye papi fasa tede nene duru da papi kulubalila farafina ni farajala tiya biya ere koni maru kulubali de nyo dongli wo dongli da la bama ko ba mérité nebe somi ngono nabe sara ni kalo wo kalo ne ka ba mu antigi sigilen fle so sara ka kuran sara ka ji sara ne balima usigilen fle sungalo kera sisa nye malo boro jigi so ka sugoro boro jigi so jonye mbwa sani na papi kulubali abe akili jigi boy basilala sungalo jatigi tebe kande wele sukele kaso babina nina kone kanada funtenina kunga taklim branche ngasono boy basila maru kulubali de ne ma fiengi mo ke seriba kulubali nga balolembe seku tumami nango bamananga kunte ifaye madu kulubali abatlela alibi wa papi ala de yakiye de ibe yora mina bi nyugo na tisila isena sabara ni fadenga ya do abechoro Faransi sira la sise ngana mane mori nisu jana ngana mane mori nisu berete ngana mane mori nisu sulamene jalole ay malisajo dade kabinya malisajo da la mama malisajo da che were la tugo sorwai malisajo ko ya munyanya fo papi ye kashetila papi mafi ula na ina bituguni sorwai ayo kula manana jeni muso de besaka malisajo da ibe malisajo fo pamada muso jeni nede ba wala ka koro fo mogolu yo enkele pe fana e pama kona lamini papi kulubali nye malisajo da ye kasetila adoni biche ni ashe folo anga nyonye papi kulubali fara fina kaloni fara jala kalu ya do kie femine basudo katela papi nana bi je domi lagare nani ne bi je domi fenta bolo de malisajo ye munye masolo bolo malisajo ye munye na medoni jama kulu dale no be fe kam melike malisajo ye munye malisajo kara damu tuma fele atume kula gale bajele chamantela babia amake komoe amake jine amake bokade akera malide natume chikono atume bojidele natumona jidele dindil bebuli natumona jidele mogobal bebuli ye jonne gerelala kannege jonne gerelala kudamu tuma fendo natume toka nono ni fenadama filamuna mabarola ala nusu atole
Malini lado Kanono nimfene Di mali sajo Asara domina Dugu dene dugu ba Bafi nimbaja Bafi la mene dugu koronano Mali sajo tume Bafi la mene dugu tume na bafi la mene Atogore babaroto Atogore babaroto Papi o Nteni juru fo mogola ngolonye Elare Namusolo Ni mali sajo fo papi doro ya fatigué Teni juru fo cheba enite sekule Ne ya fo papi nga kana so kele mabama ko ale kanga kele o kele ke ne baye kele o beke ka blanye amisar Solomana inde wala muso bi se ka ke walide femeni ngani anya na ka teme mama ka doro bisa Mena kanu barikada ana wolo de nunya suru isababu yalla Akara mara mumafe me ko de telefoni no barakada femunu kadine ne dia ya dumuni te fo jamana mama de batobi kachine ma kunga na toro muluko Solomana Lare ni mimi nanta domi kata nyani maboli ako ba solo mina ta meta kalange sanduru na ya soro meta kalange mbake nga fende soro kama kasigi kana nintara kalange koni nana kon kele de ban na folo do avion mi meta nenye ko sigi nenye Solomana maru kulubal de kata do la kera natara sumero ndara sumukero la atete bugu la muriba bugu atawo ibada siraba yewole ale kunye ko muso teri muso de de majala sigi be faransi akomara mumba atawo ibada mamadu to de bele ba fade ndoro ni jugu sonja jeli muso mi ora muso mi malolete nana talente jeli muso kam milliona ibi kam milliona katabalika aba verse bangila ka kila bele ni million atawo ibada siraba abalo le membe semuna be ka nyokona jere namo nadona sumuka kana kono namo na sumuna tumana muluko Solomana jala tigide konema oya sora ye wolelike kale bento kamalisa yorolame kale wolo ni bite ama marabumma kabe to kamalisa yorolame ko babi fasaro kale dale be faransi ku be fe ku ko jeli de meseni nyine akana sumusigi atawo ibada siraba ko ka balole me aleye ko meta sumuke ayenya tuma minna muluko Solomana ayapanga bari nana ako maramamba natuta doji kono kamina nyogonye bamanyare awo ikline di malisa do minda babila babire ye moko kuna ndiede okumata ngalo kumae kane kanu nesumuda mina chuma mina ayasomerola wabiduru ani wasaba kune kadaye kakila kasaki mariki dum fona duka kunga vie mariki awo papi kulubali lagare sajo mimi na me fara fena ni fara jela papi le fele dengeni nyale basolo kanda la papi ni dongli wo dongli da ka di basolo mo dongli tara de ala te soka dugo tuni aish dongli do be olube bon ni de la dongli do be olube bon dusukunde la ni dongli da million tigila nati ka kame be perdi ni ada salon tigila nati ka kame be perdi ni ada milliard tigila nati ka kame be perdi lagare alna ba feka mami son dogo la bine wele me feka nga karsa yakilna e munyi ko bama nga de sigile fele abe minata domina kanajigi basulu kande nyokoma le vosi jona ngirete fitiri wani ni papi kara bele ba ire do kade lare iko ko ni papi ka nyogonye shie folo e bie ayi nyina na de ni ashie flanande kila ka demuni be ka do mi zonna itari ka demulu fini mine basolo bolo do nya soro papi balo lembe nya ira ila muluko Solomana fanta damele sigira alu den sigira flamuso den sigira minye so di anwa ka sonyo kono dama ka sogo di ama ka jeni yoro irana ne ka sira fanfe no fe sufe sani nga duguje bamana ngam ya bedin kele mawda sigile flede maru kulubal da kara chogodi ta wuli ki tama chawkiye bamana kisi mare bamara karenchi bamana e jogo sabare nate bamana ngemi na futira joni dame ani kewala laila wonne kanu magalo anu barika kilnak sila kadi kona wala gare ma kon kadoye papi kulubali masa kuru ni mansa kana serani alai wazo malisa jo juru ne ni papi dagare warbe bolola wari ay wari aje jamate
never vola. I'm a warrior. I'm a warrior. Baby, what did you tell me? I'm a warrior. Baby, what did you tell me? Sister, I'm a man. Sagode, Lagare, Taisagode, Fusinimbade, Mama de Musachani, Maramuma Mentia, Ale, Hanga, Shasha, Chafe, Wow, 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 Aywa lagare mo de fie wona ba fika do sijo la mawo mai ba soro baraka batigila woni ni fronto e nyogonye jia dongo do mawo be boa kalama ala yemindo wasara. Chers téléspectateurs, c'est ce qui met fin à votre émission spéciale Gorobinekene. Merci à toutes et à tous de l'avoir suivi. Nous vous disons au revoir et à la prochaine. Qu'Allah bénisse les Mali. Au revoir, à la prochaine. Mali musulubora Benilla duro kibabi yangala Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composé de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djeli Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Mali musulubora Benilla duro kibabi yangala Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composé de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djeli Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel.
Lala. N'i y'a fɔ ko gorobunɛ kɛnɛ dɔrɔn i ko kodumanw de. Seli tɛmɛna sisan. Sunkalo kalo kelen. An y'o kɛ lafiya la. Gorobinɛw ɲɛnafina. Nin dun fana ye min ye. A kɛlen don Ala ɲɛna. Gorobinɛw kunkolow dilannen fini ɲumanw don ni wusulan sigilen suma duman bɛ fan bɛɛ. Jelimuso bɛ se dɔnkilida la kuma bɛ numukɛ min yɛrɛ bolo. N bɛ Ala tanu. Fɔlikɛlaw a da tɛ t'olu fana na. Jatigiw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko sunkalo banna sisan ko pɔsiw videra. Ko wash. O tuma a y'a fɔ wash. Basolo. Oui. Basolo Kante i ye jɔn ye i bɔra min? Lala ne de ye Basolo Kante ye. Kɔsu Kante mɔden. Soto Kante mɔden ni Basan Kumare mɔden. Ani Jeli Seku mɔden. Ani Jeli Fakuyate mɔden ni Maramu Kɔnɛ mɔden ni Kurutum Bambera mɔden. Ni man dɔ Basolo Kante la i b'a fɔ ko arrangeur des jaloux. Ni man dɔw la i b'a fɔ ko le wura du bazin. Cɛ kelen tɔgɔ caman. A banna dɛ. Ne bɔra Kulukoro Guni. Mais n wolola Bamakɔ ka mɔ Bamakɔ. Lala. Ne mɔkɛ n'o ye Jeli Seku ye. Moribo Keyita bɛ fanga la tuma min. Ale de tun bɛ taa mɔkɛ nɔfɛ. Dugulenw b'a kalama émission de don a bɛ bɔ télé la. K'a ka na k'a ni Jeliba b'a ka tarata su baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko k'ale tɛ télé la kuma fɛ a tɛ radio la kuma fɛ ko n'a sara k'aw kasɛti bɛ jouer. N'a tun bɔra a ka so ɲina nin kalo la. A bɛ segin san wɛrɛ nin kalo la. Ale tun bɛ masaw de baro n'a bɛ jigin dugu min na a bɛ jigin o masakɛ de kan. O ye Funɛ Fama ye. Jeli de kun don Kuyate. Jeli Fama. Awɔ. Ale tun bɛ jigin masakɛw de kan. Dugulenw b'a kalama. Minnu bɛ ne mɔkɛ dɔn n'u ye ne ye dɔrɔn n'a fɔra ko nin ye Jeli Seku mɔden u b'a fɔ ko Alahu Akibaru. Lala. Sukaro t'a yɛrɛ ka diya fɔ dɛ. E min b'a dun e b'a dɔn k'a ka di parce que n'a y'i ka kafe jɛ don min na i ɲɛ kumunen b'a min. A wolola sira la. Sira min ma tana tiɲɛ a furu ni bi cɛ Kante la. Lala kɛlɛ tɛ denw bolo sa kɛlɛ bɛ baw de bolo. Mɔgɔ kun jira ko yɔrɔ caman i b'a d'a cibaga ma. Wallahi hali ni y'anw sigilen ye i b'a dɔn k'anw baw ka ɲi. Lala ne ma kasi million nɔfɛ. N ma kasi sanu nɔfɛ. Ne ka fierté ye fɛn kelen dɔrɔn de ye. Ala kana ne dɛsɛ n ba ni n fa ni n balimaw kɔrɔ ani ne kanubagaw. Amina rabi. N'o tɛ ne bɛ n diya dɛ. Waso tɛ. Yɛrɛ yira tɛ. Mais n bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ dugukolo kan ni n balimaw niyɔrɔ t'a la Ala kan'a diya. Parce que fɛn bɛ mɔgɔ dɔ bolo i b'a sɔrɔ i balimaw bɛ tɔɔrɔ. Fɛn bɛ mɔgɔ dɔ bolo i balimaw bɛ kasi. Ne balimaw ka fierté de ye ne ye. Lala n'i tura ne na dɔrɔn i bɛ tugu ne balimaw la. O ye kelen ye. Ala ye ne ni maa o maa jɛ n ye nin kuma in fɔ yan émission tɛmɛnen. Ɲamakala tɛ Mali kɔnɔ kuru bɛ ne ni ɲamakala min cɛ fo ni n ye nkalon da mɔgɔ min na. O tɛ yen. I ni bɛɛ bɛnnen don. Ne ni bɛɛ bɛnnen don. Mais Lala n bɛ siran. Ne tɛ taa yɔrɔ jan. N bɛ exemple fila dɔrɔn d'i ma yan sisan. Ne ye nin den kanu. Ne ba nana sisan Aramata Sakɔ. A ye jama bɛɛ cɛ ci ka taa ne nɔfɛ fo so kɔnɔ. Lala n'i ba ka ɲi dɔrɔn i b'a don i kɔ la. Aramata den de ye ne a ye ne wolo de. A bɛ se k'a fɔ ni Basolo bɔra ale de kan ka taa n fo. Wa ni n yɛrɛ bɔra fɛnɛ n bɛ taa fo parce que n tɛ dangaden ye. Umu nana sisan a y'i sigi. Kuma t'a ne fɛ ani sisan cɛ. A bɛ ka fɛn min fɔ a kɛra Ala ɲɛna. N'i kɛra ɲuman ye i ni maa minnu bɛ taama n'olu ma kɛ ɲuman ye dɔrɔn i ka ɲuman tɛ dɔn. A banna. O ye preuve dɔɔni ye k'a yira ko n bɛ tugu mɔgɔ minnu na n bɛ n tagama ɲɔgɔnw dɔn. C'est important. Voilà. Ne teri ye n jatigi hɔrɔnw de ye. Ɲamakala denmisɛnnin tɛ yen ko kuru bɛ ne n'i cɛ hali n'i ye ne laɲini n tɛ s'i ma.
ayi parce que nyamakala gerente ko jugu iti fene soro ijatigu la awo oui tiens basolo namu ambini Mariam Bay ɲɔgɔn fɛ awo ne yɛrɛ ye aw ye ɲaga caman na kɛnɛma awo o de ye idée d'an ma an k'aw ta groupe ne kɛnɛ la i b'an ta groupe ne kɛnɛ an ye fɔlɔ kɛ a kɛra salifu den ya i ka denkuni na sababu ɲuman ala kana an k'a ma wale ɲuman dɔnbali ye hali n'a ti an bɛ barika da ye awɔ an bɛ barika da ya ye awɔ donc an b'i ni Mariam Bay aw yɛrɛ ka fɔli bɛnnen don kojugu awɔ a kun ka di n ye i ka Mariam Ba présenter jama la Lala mɔgɔ mɔgɔ kunna wololen don bi mɔgɔ mɔgɔ kɔntannen don ne ba solo de kunna wololen don ne de kɔntannen don lagare tɛ wale ɲuman dɔnbali ye ala tun y'a da nin kama dɛ mɛ ne ko don min ko n ye lagare ta k'a da n kɔ la dɔ farala lagare ko kan bamakɔ yan farafinna ani farajɛ la jelikuntigi mɔden ne ni ma dɔnkili da n'a ma dɔnkili da o bɛ se ka kɛ ala latigɛ de ye ala latigɛ de y'o ye mɛ ne ni ye dɔnkili da dacogo o dacogo la minnu t'a dɔn a bolo de kamana gan aramata bɛ sanfili la dɛ walayi ne ba ni hakili bɛ ani dilanni bɛ yen ani jigi bɛ ani yɛrɛdɔn bɛ yen san 10 kuma kelen don dɔ mɔgɔ tɛ ni sera ma basolo mun ye Mariam Bay i muso do wa n bɛ ka na ni kuma ye o Lala ni sera ne ba ma ne ba bi i bilasira hali ne ni Mariam bɛ téléphone na a bɛ téléphone minɛ Mariam na a bɛ dugawu kɛ n ye nin den in ye ne dɔgɔnin de ye question jaabira awɔ ni Buba bɛ jɛ don min o y'a sɔrɔ Mariam fitinininin don i b'a dɔn Lala min ka di ne ye toujours a bɛ ne kun na ko ne kan ka avancer de tɔgɔ bɛ jɔn sɛgɛn ni fɛn bɛɛ ye n'i kɛra dawulatigi ye dɔrɔn don o don i b'i ba fo i b'i mago don i ba la parce que maliyɛn tɛ mɔgɔ ka ɲuman fɔ f'i ka juguman n'u ye mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn fɛ u b'u hakilinata de fɔ tulo min bɛ ne fɛ a tɛ n kɔfɛ kuma mɛn ne bɛ taa di tanba bɛ Paris a ko ba solo i dɔgɔmuso wele i k'a gɛrɛ i la ni ne Buba bɛ Bamakɔ yan ne tɛ se ka foyi kɛ Mariam ye i tɛ se ka min kɛ an ko Buba n ko ne yɛrɛ ye n dɔgɔnin ye dɔnkilida la n ko taalan b'a la a bɛ se dɔnkilida la n y'a wele fo so n kan ka conseil minnu d'a ma n y'olu d'a ma n kan ka bilasira cogo min n b'a bilasira ten ne ye numukɛ de ye balo ni saya cɛ n tɛ ɲinɛ kumakan kɔ n ko lagare gɛrɛ n na n y'i ta n y'a ta o don fo bi jigiya ma tiɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ ok an bɛ kuma di Mariam Ba ma Lala denmisɛnninjɛ ye fɛn dɔ ye ni mɔgɔw bɛ jɛ la ala ye jɛ o jɛ dan diɲɛ kɔnɔ a bɛ ɲuman da a bɛ juguman da mɛ bamakɔkaw yɛrɛ de ka sabali sa awɔ i jɔ n ka lancement bila dɔɔni o tuma i ye dɔ de mɛn wa awɔ n bɛ ka na ni kuma ye o mɛ i bɛ fɛ k'a tigɛ n da de Lala ne ni kɔnɔnin tɛ ne ni yirinin tɛ n kun bɛ kɔnɔnin faga ni yiri tɛ yen kɔnɔ tɛ sigi dɛ balimaya de ye nin se ne ma teriya y'a se ma kanu y'a se ma Buba ko lagare ta k'a da i kɔ la n taara sɔrɔ Aramata ka lagare don ne ni Aramata bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jeliya la kabi daw la tɛ na n ba ŋaniya ka ɲɛ a ma jijugu da ɲɛ na kɛnɛ kan ni ne bɛ se k'i ban ba solo la sinon n tɛ b'a la dɛ parce que n yɛrɛ de don ne yɛrɛ de ye nin ye Buba bɛ n wele faransi a bɛ min fɔ n ye a bɛ ni ala de cɛ mais n b'a fɔ Bamakɔ ye k'u ka kumaw bila k'u ka sabali ko anw ka fini nɔgɔ bɛ ko an ka so de kɔnɔ ko kɛnɛma kuma tɛ ayiwa an y'o mɛn ne dan ye bamanankan Mariam Ba i bɔra jɔn ni jɔn na Lala o kuma diyara n ye halisa n bɛ bɔ ka jama fo k'an fa ni ba fo k'an bɔkolo fo ne bɔra Aramata Sakɔ Tayi Sakɔ Umu Sakɔ Usumani Sakɔ Fuseni Ba Abibu Ba Sajo Kida Seku Sakɔ Hamadu Sakɔ ne bɔra Kayiba Jabate lagare
donda kelen ni boda ba kele hawa gimbaya ni safiria ne d'origine ye kaizeni yere de civilisation awo donc ne wolo la Bamako ya men d'origine yere kaizen de donc ne boro le la OK o jaranye amena na après 600 amena nga dongli dala were wele ale ka wolo jeli du kono ka mo jeli du kono nga ye dongli da a quand échanger ayo hérité à la famille là kada ka ba ka ma changer mon muso ka ma changer haywa kluma sama on fou fafouji quand on m'a changé donc bi je peux dire que c'est l'une des voix des belles voix du Mali, l'une des étoiles montantes de la musique malienne. Il s'agit tout simplement de Madame Fof Fatim Diabaté, fille de Oumoudé Dam. Lala, ni dona sijo la dongli dala ni dongli da ker de ben ni do dongli la. Awal ni ka dongli ma ni ker ke la nyana ma ye ker ke ben ni di ka dongli ma. Awo dalu ba le fene bolo. Ako ba solo al ninte ker ke mo ka dongli la ni yen wele meta ki no fe. Ko yen fa. Fatim Diabaté ne dogoni bo. Saninga kuma ban kono ko groupe original Komboufu. On s'ennuie pas 24 heures Komboufu. Nebe djien koko la ubala maramba be djien koko la ubala. Oko groupe infla be sangelen soro seli temena meno anniversaire fene fete ni Alan Kirasonama. Arrangeur des jaloux. Ah, arrangeur ka groupe. Maramba iga dernier mot. Lala kuma manokonema. Nini bla dongli dala nsame shala meni bla kumala kama kodo da ima e micro ba kama ba solo bulu parce que nete se kumala donc ame do de kedjia dongodo munu ma onson ala kuson ya rabbi munu me na folo bu kun kan onson ni ala wolo sondron on me lafia dongodo njatigo ni jelu wuli la palela banko na wuli la ali tabale no banko. Donc aya barika même balima bela jelen fo Francia fo Bamako ni ya me maramba bi kanike dongli dalay ka dongli da kanon donere la bi ala ni sako namu jeli kuntigi deni jeli kuntigi mode kabako ne baka sira sigilen fila demuso ne kelen pe a kelen ne ba bala dala sira maramu ibe mawo ma fe dala ba tigi fe awo ne kwa mako sira de tume kashi chaque vacances awo be kashi de fa be sigi aba fa bama kuni ne mana vacances la ko ale te se ka foi ka ere ba be mobile de blakata neta ale de ka ko mancha ne be ta vacances la donc ni umusa ko be répétition na awo ne be to sokono kay la jala ka boli kanan jokala jena klala ay dongli fen da ne be tan jo dumare la ka da tukundala ka befo ne bengo ba fo ne ko ete dongli den da blesse ka kalange aba fo ay nin to ni meke dondo la dongli dala di ni dakante kumala ni dakante kalana malheureusement c'était ça ndakan kuntala quoi wash imaiwa donc maintenant muso fo kan tanti fo no e umusa koy ale de jeliya kanun donne la kanyama nyama kala dene fanyam fanim banyam fane nyama kala dene ne bamba do de 100% pir hal nyagamin tenela mais ka kanun donne la ala ni ne tanti ne ba
Awo, umusako. Donc, comment maintenant Lala nete se kumala? Lala, sani anga dongli da. Me baraka da nga sababu nyumani. Kabine ka dokon. Ne tume sra mikro nye. Ne koromso de nge kumakela ye kanke dongli da lai. Umar Tarawele den sra sarabe dugu bola mena de. Alaka hinala. Anislame sube. Nene suko den sra be dugu bolo. Lala ne ba don ne be ko don kuma mina. Ni tunye ne wele ko na dongli da ni nana kene ka nu e mikro di amba fonga ye ni mine metakana. Oyibolle. Awo nti yeble. O ya soro keme ni keme fly wari baye ne bolo. Hali bi warbado. Nkoromuso de kumben siga kerefe. Aba foma solo dongli da ni saraka dongli da sambe bakele ndima. O ya soro mbe école la. Ne école o quelqu'un ni classe o classique mo komane da shana. Siratum ba foma. Histoire géographie du. Ay ne kunte moyenne soro la. Ntume mbugu de sebe ka shorin kerela. Me shok me mina wala kuma be. Ka jinebo. Ka to ka jinebo. Lala ka courage dian. Ka tani nyo konyo wala ka tani nye dengunu wala. Ala be na ne son doni na kuma mi ko arajo ni tele u bene la ko don bana isra mine. Adale me sokono donal ne ka émission folo arajo la kera canal 2000 la roger ka émission. Arajo ba la dukene masira be sokono. La kana mo nyina korole ngo. Uye na nyini nga doro ne sira toko fo. Nen na sira ko ne ma ko solo ne ko ngo ko solo ne ngo hu. Ako bana de mo ko jugu ni ala yin kene ya is nkanga minke aben kono. Me femi nana mo ko kama oteta kito de. Sira sara me hawa kumbati bia. Binu hendati balolembe. Umar Tarawele be sadomi aya muso na deun Kalifa Bakari Kante de la ali sini ni nunu be nyini furu lo be nyini ne fade fe. Donc on tena se kan sigini kene ka wuli ne ma baraka da sirayi. Mbe fenwo fena be asababu yen koromso de ala ka bi no ko yani alislam sube. Merci o de ko me fe. Aha, ay donc lita sisa. Lai malisajo.
mbi malo sadio di bi ni ba solo bi mali sadio di mbadi alimami modeni alimami de ma fo pari kajatu ja ni do ko koromaga abalole menye bi de mini juruda tambala nala tamane nala tamba bubaba mini juruda tambala yoyi ha kani juruda fatu bata gunu mana maniko fana sogodogo lare mini mali sadio da mbada bakoroba koromaga ndena de nene message ti horo musomi maka hala to bara yoro la be posita ka basolo répond kajatu ja ni marki o marki basolo boli basolo marki tigi kajatu ja ede sorwai sodu de jali yaro jalia jali ambetele jali ambende mbura ngaralula ne ngara denye dure muso ko sebe abalo lembe pari mbura ngaralula lagare mabuye ngara denye bari bakilu kangara dentenye kula bambali kangara dentenye kula kusolo mana ire de dondo moyede ame ko atana no muke na wala ni biche maganyara ne mafaden todu ne madum mbali dumu bagari katade ire de fitiri wala ini mogodo be jemmi de chini kelen kono atigi be yele man tigi be changer mayele may ma changer marabu baba ne sago be solo manana okuma tangalo kuma e ne sago be muluku solo la solo manala ni sago jugo sago ne ti sago no ala ki sago di ba solo kuma tandale mama nyare ni bamako kalu kuma na ne to kuma ne mogolu kuma na puspa kona wala gare te kuma la gare mam te kuma dombilan temera ko balu temera ba me nene magina nene mafili nene juru de na donkela ne zolo yembara kaneni na fulat baraya muluku solomana mani sajo juru lenindi chamba kanjani kulo maganjan sansigi magaja alima munyani safare yani kima kasonga jelele ni maramumba lagare ni mali sajo damba do korotu munde na de biribiri konjo balo lembe pari kajatu ja jena banana yetantina ha koroboro musutana jebalina alube barika alube ni badenya fana na wala famusuna na kaboda kar Senegal kon kada e kabe na mafele lagare nabi telefoni ci kajatu jama ala de kera ne masababu nyumanye mamunde umbalo lembe États-Unis sera bébé kumba sera bébé États-Unis nabarikala abisi polo de bele baye pamse paye fosa nogo kabari kabila sedu balo de somane papa somane siriki bala papa ne me bari kabila golwe olo munu karamara mo ma fait sans condition ou bien ça on ni anye golumana kenye albarka lagare ni yolu bela jele wele mamu maiga de umbalo lembe États-Unis la vieille kumbati kajatu jaye wele bla basolo makonga wele bla dafa kuyatema kuna na furusiri la kaunga takata nyagake ubalo lembe Ameriki uye femi ngado akera ala nyana niye baye ka babi dore basoro doni seme yorokai korotu munde nya wele ngo gorobina kena sigira ay femi nge okera ala nyana neto fode la salade fana sono madame Marco fuseni de bele ba tayni kulu balide jaga nana de fana horomuso santa kuma kele manja horomuso mimene sonna den toro na den buru janko kuma ni kuma ta horomuso mimolo horomuso do lobeso million o bekla kati koro faiko de ba ta donna kana bila kuma ni nyakuma ne mama na mo fama bolo mama nyare solo akajonga kanu magal bolin mandowa lagare ni mali sajo da abena akili tigi seriba mode na de bamananga mi mafla fonya wolo ni biche papi kulubali mudo ko solo mana nakanu wagalu nana shagana ka bogolu albarka
na mata jama dala jakola ale de prepare son million haidara bani ne lagare nafisatu haidara bafuna de lagare sherifu manani de lagare dodo la kara mogal mana wili kumari lu tajali kuma me ne ko ngana kuma woya kuma jabira la lagare ma akal lagare ni ne jabira ko na lagare ma ka faka amer déplacer ka tanta fofa ka so oya soro akalla modenta ana yere woloden nani nana tuma mina kuma jali kuma fo garde ko ru ha mama na tatu mo so wilila yakuru nakala haidara bani ko kale bila ka kanso ko jali kuma fo rasi bani mamadu e kumuna ka te faye ya jali kuma fo ya bani e akama holu enso wa kemeni wa bidrula ade mo soni ka so ashima sambi sabasoro bana na bisat zara kanso million kele lagare angatani baro e doni mimi haidara badara haidara alu barikanye basolo bi somi ngono sisa ne ka sobi sarawata ni nduru mi yele ma domi na bamananga mi nya ko shon sarawa bi woro shukele ami sarde bete jeli mara ni matimi na ngoya ye mansanyuma alu barika Muhammad Rasulullah ala nyumamba ala niche Sero nebe ala fo kakira fo kasolike Abdullahi denke ka Aminata denke Seiba Maru ninge kira barikada bila jaliba ye jalibanena mbabari kabila asatula je bagateri sirabayena kabari kabila banjugo bula koromogori lagareyena maman je suis fière de toi wallahi maman tu es toute ma vie maman tu es ma préférée. Maman, I love you. Neba jaliba ini chenge. Neba minyempo kanje ni nogote na tunine. Dede kuya dede siraba neba nyana nema. Folilalo. Alujulo lusumaya. Barikada me barika bilang soro farbereye shakina amalaw ne fama jeliake ne fama mikoro juruta jelike intellectuel awala la kumala fatimu yara ya jali muso intellectuel ningen fa barikada ne be barika bila nyamakala chemani muso manye barikada yo dininyamo sitabali tonjon sirimanda ni konade now dininyamo nare magamandika da ni konade sogotale mandingolu la dundungo sogota narenja tasara wo sayani nyani sunjata siube mi hunkani njokera jominyana sayani togodima hunkani njofara jomiko sayani togoguma nare maga sadale sayani togodima simo aparika kabiri bimase aparika kasora fatimu jabate mabo television na iya kejigile ma wa alakana jigilu tinga abada jalidu
lagarew bɛ ni sun ni ŋa jeli ɲɔgɔnnu barika dɛ Solomana Mulugu Solomana Jina Luteri Wakula Luteri Solomani be jamina o jete kolangolo ngene Solomani be jamina o jete lafu Solomani be jamina mogolangolo jete abada mekano barikada kuyate muso desike Fola ye kora la kuma ayo kulo macho la gare o bemi lagare de layidu tange ko alini jeli muso milliardaire tigi yale wele ni Fatima be ko mina lagare be o nyana ba fola de ko na wa lagare ay palima ya mina fente palima ya bo sima gadu gutage ko na wa lagare ale de ni baba sima ga be fani bala baba kera ne jigi ya e baba ye jigi tange de ne be jeli yake la kuina jula lanseni nyagate aramata jula jabagate di israba kulede jaminatu aunde be fala menala nine bora yema la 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 kori ko chugu ya bela me yatinye de bite bikadi jama bechaya bikadi tagara fo baga bechaya bikadi supporter baga bechaya nebela la don o don fana ni bita kelenge anya nyono dindinga la lafia bugu nena ndela wo o don fana ni bita kelenge de sirimanga na ture mama ni kubarika ninjora ni keneka demba na ye jaliba jatigi muso ba chele Chemingenta ka koloke bote ka koloke tanatinga bali e kumbata sunani farilala fofana kanijo ko furu nyonya barkada basolo mba fay kawuli nesera masajo mabi yo kanjo doro me wuli de yoro min tali kadi demisani fitini ni ba bugo yen tali la ni yere podo ko tala ka ci do ma bi wuli de awai sera masamunu masisa ubaroli kadi nyede mama pole ni mode ubaroli kadi ne fo mama ko fosi kaso basolo ne ka mariage kera ate kalu sababo ode ya to manja tigi buskile jeliala hakili maya be kodafa mo mi bi so wari la ka soro imadeli kana to ka toro nonte abedimine afari fa be faga kan ka kula ode ya to jatigi minu be kuma bolo ube 100 milliona jatigi minu be kuma bolo ube 100 milena jatigi minu be kuma bolo ube 100 mobile klela jatigi minu be kuma bolo ube 100 dum kolo chamambala ala ye kumba ala dia de e ko yeme ka domina ngo chokora de sirani kumba ende de delege ani aisata dafude wasakulu bali bamana muso ka vima basolo ka fini da nyogonga sanu da nyogonga kan na folo ke envelope ko no ka dinema ko ngata dede malo la jugu ka umu foko ka dama ka ka di kumbati makika ta fofana na nae
Kuma tene da Aïda Kola Madame Jara ka joli Bamana muso tana tinya bali Foronto sina jote dingo fulan jote dingo mo nyogonyani ane ketege gimba damana la wala kali kelebe setigi yakumbaye Madame Jara ko rifenti la de e Fatimu ngama horo muso faga ma kelebe ka nyogona unyani de ne fango kata siga sola kana bla bama ko la ngo Jara la be yoro ngambe be Aïda ku bati kele ne bolo nga Aïda be Aïda bugu fatu sira balo lembe jabila de sira min kera nyemo ko banya lenye na kera on fe ko sodi on ko sodi ko no de on aja mamu sidi de wele ubi lame mbali mabembalilu mogo minu ka balima ya mandi aya alalaje ako nyogo mina chinge minitie mogo minu ka sinyi ya mandi aya nyogo mina wo alaye aya nyogo mina dinga be bande tubabulu ko on choisit pas ses parents ni alaye mindi mogo ma ijija ni uye iki balima kanu basolo imai ne jali de dindi dede kuyate ngara yara nema ngara ya folo de mogo ta fe ngara yara nema ngara ya umu dede ngara yara Fatimu ngara ya folo de nebe tugu mogo ko imai mogo chama de be jali so ka soro te hina ubali maula mogo chama be jali so ka soro konga be ukaso mogo chama be jali so ka soro barkatila imai ni be fendi kuma ma aka soro ye barika ngini fali bala kuma barka be mogo mi bi so wari la o wari bi nafa kuma ni ye barka tu wele abene akili jigi sineba de foroto la de sarango sisara kuma ni ye barka tu wele abene akili jigi fase baraka sarantara wele la de korobina kene temene ba solo tamana ka do saranga minye pasendi on bela jelema al nisrati ya sraka srabi ya makale sorwo bagitu mama mare kala filijo sine bade nan kamani duwa jabi Musa Tarawere mamare ngo itura magansi kiri ni kisa kiri kala ni kisa no kani kiri ya sadi no bakankuta tura maga ko be di mimina wo jaga di bite farala tura magansilu ayaw yambasa sira wolola sira la makale sira sigira sira mi mene dianyo ko kenye sira mi mene sagona ko kenye femi kadi ba solo ya aba kenye lala koko ka baraka da sara ko si sara ni universal textile korobina kene be baraka da ye kaye fini min di jelo ma ko fini yera de imaye e solo mogolu kana kuma yoro chaya wallahi billahi sara ko si sara mbadia abadia nyogona lu chema abadia hora musolu chema atako ya abada nine bora yema mechi abila ablai taranzane kani sorabama madamu kunjam nabe kumaso abenso sanunya wule wechiede nabe kumaso abase ni filata abata makasensi sokona nana abenso ala ya kumaso jatigi fenfena jatigi dobe mogo son chamayela oluti siso yoro donde ne jatigi lubenso fonga sinyo konona no benso ubenso ni kemeye no benege ubeneni kemeye no benadia ubeni nadia ni kemeye fana chamamba ede mejigi barikada tuguni wabeli bagari mode abiso sanu na domi ay sanu bo akana kadi umundede ma ay sanu bo akana ayade Fatimu ma ay sanu bo akana ayade Jojo ma kona le lagare so kona ma to so dora kale te konta o dona kana bla bila ma kan fla fiede nyaga sigira sanje batela ay bara mi ga kera ala nyana imaye nebe sensen beta kulubalila garanke de tamba papa kulubali be États-Unis daramani de tamba be États-Unis
abe kuma son abe son wari caman b'a la fo n bɛ siran kanu da ɲɛ mun ye I kɔnɔ bɛ kɛ don min ka avion ta ka bɔ États-Unis ka na ko jali fanga y'a jatigi de ye ko jatigi ɲuman tɛ jelimuso min bolo k'olu nimisa ba solo ni ye garankɛ de tan b'a wele kulubali la kalu ɲana ne ma u ɲana woloba bɛrɛ de ma wo ko tɔgɔ sɔngɔ a bɛ hakili jigi Mamadu Kulubali de bala jigi kanfin a bɛ hakili jigi korongo fo fana de bala ye jigi kanfin ye bala ye ne nala lagare so hectare 5 ni galon do ala kana bɔ ni kɛnɛ kan ni kodɔma kɛnɛ bala ye lagare so hectare 5 ka jojo sira so titiri français ka Fatimu lagare so titiri français o dalen bɛ jigi caman b'a kan ne ka kɔɲɔya kɛra bala ye kuma sɔn tura sabala a ye tɛgɛrɛ fɔ sa ni ye olu bɛɛ barikada fo ne ka aramata ɲambele wele madamu babi nya sɔrɔ Aida sababuya la kana kɛ mariki donna ye Bamako Aida kan kɛ sanubatigi ye Bamako Aida ka ne tɛmɛ ɲɔgɔnna la Bamako Aida nya aramata sɔrɔ I sababuya la ka Kayatu Mariko de Adamu sɔrɔ I sababuya la ka segin ka Adama ɲambele denni sɔrɔ I sababuya la Fanta bade ɲuman ko bawa ɲambele balima ɲuman ko madamu Elwa Fatimu ni ye bamananmuso wele I tɛ Salifu Kulubali den wasa wele wa wasaya ɲɔgɔnnaw degun mali dɛ bɛ wasama Aisata Dafu de wasa ye kan kelentigi ye hɔrɔnden caman I ma ye u b'a fɔ karisa ye ɲamɔgɔden ye ɲamɔgɔdenya bɛ dɔn mun fɛ mɔgɔ min b'a daminɛ n'i t'a laban halala mana daminɛ ala laban dɛ Salifu Kulubali de wasa ye kan kelentigi ye dɛ Ami Jamu de n'a y'a daminɛ dɔrɔn a b'a laban ni ne bɔra yen ma n bɛ su saba banjɔn wele jɔnkunda bula kɔrɔmɔgɔ di kunba Nana Sakini b'a di kunba Madamu Mala Kulubali ni ne bɔra yen ma ne bɛ dɔ fɔ n badenkɛ Burama Jabate de labiya I sɔrɔ Kuyina Jula Lanseni Ɲagatɛ Jeli Kuma Mamare k'e ka Mamare ti ye wa Jɛbagatɛ muso de Siraba Madamu Wesh ka seri b'ale kori ko juguya bɛ daminɛ tigɛ dɛ Kuyina Jula Lanseni Ɲagatɛ Jaba Sitan ka laviya I tɔgɔma Madamu Wesh kelen dɔrɔn ni ye dɔ fɔ n balima ye fo ne ka dɔ fɔ Cɛsɔn Kulubali de kunba ye Matu kunba kuma kɛra ne fɛ an ye laniya I ma ye jali ko wulolu bɛ sɔn ne subahana jali kan bɛ tuguni olu mɛ ka fɔ k'o ma k'o mɛ ka fi ma fɔ Marikala Sanji ni olu bɛ ɲa ala m'olu sagila kɔ Madamu Weshi ka seri b'ale na k'i ɲama bɔnda la la vieille ni wari ko tɛ I ma ye ne ma sɔn ka jatigi tɔɔrɔ n ma sɔn ka jatigi bousculer tuguni sabula ala ye kuma sɔn ɲinan san kɔnɔna na ala ye kuma ladiya ka sira mobili na kelen kɔ a dira kuma ma ko tɔgɔ sɔngɔ tɔgɔ kɛra sanfɛngɛ ye tɔgɔ tɛ singa mɔgɔ n'i jamu tɛ badinga sigali kare batawali kare bata kumakan kare n b'a sigi ni malu bɔnsɔn sigi kuma tɛ ni malu kuma tɛ sanbala di sira denba di sira ofisiye di sira ko balimaya Bamakokaw mɔgɔ bɛ koko la an ka barika ɲini mɔgɔ bɛ koko la an k'an jija ŋaniya ɲuman ka k'i la Basolo kabiri ala ye kunba da maa tugu mɔgɔ lankolon kɔ maa tugu baratɔ kɔ ni wari ko do ala bɛ jɔnsɔn don bɛɛ ni sanu ko do ala b'a d'i ma don bɛɛ ni miliyɔn ko do dɔ b'a d'i ma ka sɔrɔ la t'i dɔn jɔn ka limaniya dɔrɔn ni n'ala kunba asa tɔgɔma ani ura i lagare alu bɛ bonya a bɛ jeliya la Fatimu an ye
ka sigi sisan jabate la ne jojo sira tɛ kɛnɛ kan an bɛ sira wele sira ye balima ɲuman ye sira ye sinji ɲuman ye dɛ kunbati i sɔnna diɲɛ ko o ko ma sira sɔnna a ma i banna ko o ko ma sira banna a ma i nɔfɛ hali n'a tɛ kɛnɛ kan an bɛ barika da ye ala ye min dɔn o wasara balimaya bɛ larusi de la ni mɔgɔ min ye ta balimaya la ala b'i lakanta balima bɛ balilu a ye ɲɔgɔn min na sinji ma bɛ balilu a ye ɲɔgɔn min na kabila bɛ balilu a ye ɲɔgɔn min na maniya an bɛ kulubali manamu kuyate yo sorongolo mɔde ɲangolo mɔde baramangolo mamade koya sanyani koya mangolo cɛ saba den wele bamananmusow ladɔn wele cɛ saba den bamananmuso ɲɛna sebali wo i ni su konatɛmusow den wele konatɛmuso de i ni su rɔbaro sagomusow den wele ye sogomuso de i ni su sulaminɛŋɛ namina marahaba lambi fola kunsela dɛ jagamuso bɛ selen tɛ dɛ madamu kuyate sagasini babi kunkuba samagera ɲani samagera o de y'i ta sunani farilala i ma ye solomana fo ne ka lagare wele dawuda de lagare nana kadija bɛ faransi ne ka kɔɲɔ kɛra Europe de mariée ne ma lu ye ne ka kɔɲɔ kɛra Samara de Marquis ma san Bamako ne ka kɔɲɔ kɛra mariage collier ne ma san Bamako wallahi bilahi ala ni kola wala gare sababuya tɛ wa jigi ka wusa ni fa ye fo ne kan ba de kɛ wele yo saiba sɔrɔ a bɛ jiba siriman bula kɔrɔmɔgɔ di somane fonka sira wele kama sira ba bɛ faransi ninnu bɛɛ kɛra jigi ye wala kana lase ma i kana lase nu ma kana lase ma mɔgɔ jugu bɛ juguya lase i ma nafa tɛ juguya la kana lase ma i kana lase nu ma Songadona olukana amena dansa ke kana la sema teri jogo kana juya la sema kana la sema baranyo jogo kana juya la sema kana la sema funyo jogo kana juya la sema dini mere kumba faido be galubane tegere sanfe dini mere kumba yado be galubane sangoyi berataga jula balimaya kadi sangoyi jalike mbechiki barigala dini mere kumba ya dobe galubale tegere sanfe nino ye kona ba alumaye aramata fana be baroni siraba ye Fatimu Jabate abiye kabarika bila dirisa de siraba ye siraye kumba abiye nesona finina yo madamu nama ini mere kumba ya dobe gadubale yo alo serofo jamagasa ya dobe gadubale obe togodi kasonga obe chogodi op maya foko wash basolo namu ɲiningali fɔlɔfɔlɔ
Pourquoi arrangeur des jaloux? Flanant, pourquoi wash? Ah, Lala yeko la nyini na ebide. Bon. Il y a damine min arrangeur des jaloux. Togo nyen kanumbaga do de ka togo dale nyenna. Parce que arrangeur ko yin akera ko do ne re bolo. Mɔgɔw bɛ ne wele fo dugu ni dugu ka ne ɲininka dɔw bɛ demande ci ne ma Facebook kan tɔgɔ dɔrɔn kama ko pourquoi ne bɛ se ka jaloux arranger Lala mɔgɔ bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na filɛbaga ɲuman b'i la juguman b'i la dɔ de ye n kɛlɛ n yɛrɛ halala nɔfɛ o y'a sɔrɔ n ye caman k'a ye dɛ mais ma kɛlɛ min k'a ye n kɛlɛ o de nɔfɛ ka statut bila n kan Facebook kan o min y'a aimé k'a commenter ne fana y'o de wele ka na n ka so ka téléphone d'o ma o ye message lajɛ o ko k'ale bɛ taa ɲininka n ko ayi n ko kana taa ɲininka ko mun na k'a tɛ taa ɲininka n ko ne ba ka wusa a ba ye sufɛ n tɛ ɲinɛ a kɔ a bɛnna 11 mai ma anw ye su kɔnɔw ye an bɛ taama na message yirala min na o de y'i sigi ka ne lajɛ a bɛɛ contané an bɛ jama la bɛɛ contané a ko Solo ne ko namu a k'i bɛ se ka don i ka Facebook kɔnɔ k'i ka téléphone di yan ne k'i bɛna mun kan ko n bɛna i tɔgɔ falen ne ko i bɛna n tɔgɔ falen cogo di a ko e ka don a kɔnɔ dɔrɔn i k'a di yan ne ye téléphone bɔ k'a décoder k'a d'a ma a ye ne tɔgɔ bɔ Ba Solo la k'a kɛ arrangeur des jaloux ye ne ko mun na arrangeur des jaloux a ko parce que hali mɔgɔ minnu ti ɲuman fɔ e ma e b'olu arranger n'a bilenn'u da la Lala tɔgɔ taara tan de dɛ donc o tɛmɛna n ye sɔn kɛ ka bila studio la kalo 6 ma thème sɔrɔ n bɛna min k'a la don dɔ la n wulila dɔrɔn n sera studio la n ko Amara n ko n ka décalé son in bila dɛ i ka micro di yan mais i ka o style yɛrɛ i ni jean ni t-shirt a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'a bɛɛ ye bazin de ye fo an ka to k'an bila choaki la u k'a dɔn k'an bɛ kow kɔnɔ de e ma faamu wa donc ne donna ma répétition kɛ ma idée ɲininkali kɛ mɔgɔ la n ye casque don n kun na dɔrɔn n ko an bɛ tile min na bi fɛn min bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ o ye ɲɛngoya ni ɲumandɔnbaliya dɔrɔn de ye Lala ne tɛ se k'e bali da kan na e tɛ se ka ne bali n t'a la Ala ye da min kama o sɛbɛnnen de don ka sɔrɔ e ma na ne b'i yɛrɛ sɛgɛn de a ye ne da min kama o sɛbɛnnen don ka sɔrɔ ne ma na e b'i yɛrɛ sɛgɛn de ne ye arrangeur des jaloux da n taara n'a ye télé la a bɔ ko fɔlɔ télé la critiquew fanga bonyana bon minnu yɛrɛ ye critique kɛ ni ne welela ko n kana show kɛ dɔrɔn de bɛ tila k'a demander parce que i tɛ se ka dɔnkili in lamɛn k'a ban ni fɛn dɔ ma fɔ a la min kɛra e yɛrɛ la o ye arrangeur des jaloux ye a dan ni bi cɛ n ye diɲɛ sababu ɲuman bɛɛ sɔrɔ nka b'a la dɛ Ala ni jelikɛ dusu mɔden ni karamɔgɔ mɔden Jawoyi mɔden ni Hati mɔden Mumu ni Kuyate den ani Mabintu den ni Ɲamangolo den ni Fana Kante den ni Mayamu Sumano den Saliso cɛ Sheikh ne Kuyate Pari kabini n ye jelikɛ fasa da dɔ de farala Dawula ka fɛn bɛɛ bɔ a la Lala ni n tisora su fɛ n b'a fɔ mɔgɔ 2 de ye sani n ka dugu jɛ min b'a ɲɛnabɔ ne tɛ Sheikh ne wele n bɛ Saliso de wele ni n y'a wele dɔrɔn min kan ka kɛ a b'a kɛ Sheikh ne bɛ daw de yɛlɛ ne ye k'a to Pari ni n sigira yan n bɛ barika da ye Ala kana n k'a ma wale ɲumandɔnbali ye n'o bɔra yen i ko ka waasi de kɔrɔ fɔ Lala ne baw bɛ yan dɛ o kuma waasi ye su kuma dɔ wa ne baw bɛ yan i bɛna n bila kuma la wulada in na dɛ Lala waasi to yen kɔfɛ i b'a fɔ yen voilà waasi tigi bɛ kɔfɛ yan ok an ka waasi to yen Labote waasi a fɔ waasi Madame Ba gorobinɛ ye mun ye Ala
gorobinɛya yɛrɛ lala o ye toilette de ani suma duma awɔ n'i donna hɔrɔnmuso siso kɔnɔ f'i yɛrɛ ka kasa dɔ santi pour moi o de ye gorobinɛya ye awɔ kasa toilette ka se ka to ka i cɛ nɛgɛ ala ye min dɔn wasa kɛ olu ye gorobinɛyaw ye awɔ Lala mɛ min da n dɔgɔnin ka kuma kan gorobinɛ ye mun ye ka gorobinɛ mɛ min da n dɔgɔnin ka kuma kan ne yɛrɛ bolo dɔrɔn gorobinɛya ye civilisation de ye mɔgɔ min bɛ se k'o ka jɛ la n'i kasa ka di toilette b'i la i ti don i mɔgɔ ɲɔgɔn gasi la fiye fiye Mariam ba ye gorobinɛ ya awɔ Mariam ye gorobinɛ ye gorobinɛba yɛrɛ don mɔgɔ min ti don a mɔgɔ ɲɔgɔn gasi yɛrɛ la fiye fiye o de ye gorobinɛ ye awɔ Lala yɛrɛ ye gorobinɛ ye parce que mɔgɔ min bɛ gorobinɛ kɛnɛ sigi o yɛrɛ de ye gorobinɛ ye o parce que i ti se ka nin sigi ni idew t'i la i ti se ka nin sigi ko mɔgɔw kasa tɛ diya e ma ye kaban sigira an nun bɛ ka kasa dumanw ta cogo min an bɛ k'a ta ten Philadelphie no aw ma jelikɛ ɲɛ jelikɛ bɛ fɔ jelikɛ tɛ furasi bolo in kɔni kuraselen don dɔrɔn an ka tɛgɛrɛ fa an ka jelikɛ kun jeli denmisɛnnin fitinin nka a fɛnɛ ka kɔrɔ minnu ye a bɛ k'olu bilasira a bɛ jeliya kɔnɔ sen dayɔrɔ ka ɲi nka an tɛ burama sumano yɛrɛ ye kuma bɛɛ donc n'an y'a ye parce que a valeur ka bon kojugu donc n'an y'a ye an b'a ɲininka jeliya bɛ niveau min na denmisɛnnin ninnu u bɛ encadrer ka ɲa wa u tɛ encadrer u bɛ togo jumɛn est-ce que u bɛ leçon ta su mɔgɔw de bɛ t'i fɛ yen dɛ Mariam ba yɛrɛ i bɛ miniti fila fɔ Mariam ba yɛrɛ k'an ka Mariam ba dɔn an bɛ fɛ k'a ta i yɛrɛ de da kɔnɔ parce que e de ye Mariam ba formé Mariam ba b'i ka bugu kɔnɔ wa ou bien a y'a sen ta secret tɛ yen i b'a bɛɛ de fɔ an ye jelifotigi ko jamani su ka yafa deli kɛ kuma sarala min na a tɛ se kuma la donc ne gasi yira la ko jama ka hakɛ to gorobinɛ kɛnɛ don namu min bɛ k'o kɛnɛ animé a tɛ f'o ma gorobinɛ bilen a bɛ f'o ma ko Amazon démocrate namu o tɛmɛna gorobinɛya kan sa namu ko ka dɔ fɔ Mariam ba ma namu Akila Basolo Kante y'a bɛɛ fɔ namu ɲamakalaya siya kɔnɔ siya don namu o kɔrɔ ye di namu n'i kɛra jeli a funɛ a garange i kɛra fɛn fɛn ye namu i bɛ siya dɔ de kɔnɔ fɔlɔ namu anw ye maninka jeliw ye o tɛ bamanan jeli bali ka kɛ jeli ye namu o tɛ fila jeli bali ka kɛ jeli ye namu nka i bɛ siya dɔ de kɔnɔ o masirilan o ye danbe ye namu o bɛ kɛ i ni min cɛ namu o ye jatigi ye o ye tiɲɛ ye o kama a bɛ fɔ anw ma namu danbe lakanabaga namu a bɛ fɔ jatigi ma danbe tigi les détenteurs et les dépositaires tubabukan fɔlaw ko ten namu Bakari mun ye kalandenw ye namu vraiment foyi tɛ ne bolo k'an ka kalandenw fo namu biɲɛntan bɛ gen kɛlɛcɛ la n'a bolo dara min kan o sera ne ma bi ye Mariam ba de ka kuma ye wallahi donc an bɛ se k'o de ta kali namu ko sufɛ mɔgɔ don ala yɛrɛ ye su de kanu o bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ Bakari su walawala dɛ ala ye su de kanu hali seli farida 5 namu saba bɛ su de kɔnɔ fajiri ni fitiri ni safu bɛ su kɔnɔ namu jelifotigi ala ka kira laban rasulu namu ala y'a invité su de kɔnɔ ani ala kumana su de kɔnɔ jelifotigi jelikuntigi den ko mun ka kɔn silamɛya ɲɛ kɔmɔ bɛ bɔ su de kɔnɔ jelifotigi a fɔ a ye ko zonkɛba bɛ suyɛni kɛ su de kɔnɔ segin i k'a fɔ a ye ko janfa duman bɛ siri su de kɔnɔ wallahi mori kamalen a bɛ ala sɔrɔ su de kɔnɔ namu hali n'i kɛra hɔrɔnmuso ye i tɛ cɛ sagona den sɔrɔ ni su ma ko Bakari o tuma n'i sera su kɔrɔ namu kumakɛla b'a f'i ma ko su ɲabaga namu
Sunya baga amba fo de ma ko suba o kama ngaraw ko konu ko suba ko kante mogodun suba mani molato ni shua mogodun ko bi kono non de chem ma se sukoro ete de nyuma wulo muso ma se sukoro ete de nyuma wulo Bagarde donc il va faut Touré Mahazui konene kombe maramba tanu meklaka joro bari muso kelen cɛ i ye den sɔrɔ namo diɲɛ ko i den ka ɲi o ma e bɔ e yɛrɛ ko k'i den ka ɲi i ye wolomuso tɔw bila i den na namo ni diɲɛ bɛɛ ko maramba sera ka ban mankun kɛra ne ma diyagoya ye wallahi tubabukan fɔlaw ko ne me dis pas qui tu es laisse-moi t'observer afin de t'apprécier kana fɔ ne ye e bɛ se nin na o e bɛ se min na o kɛ dɔrɔn namo maaw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ye ko e ye animatrice ye e dun m'a fɔ e bɛ se o jama tɛ k'i bɛ se wallahi ne yɛrɛ b'a dɔn maramba elle fait partie de Félix bi an bɛ don min na i ko bi o nisɔndiya bɛ ne kan namo mɔgɔ bɛ nisɔndiya ko dɔ la namo i hakilila tigɛlen tɛ wallahi donc k'a ɲini an jatigiw fɛ yan namo k'a ɲini ɲamakalaw fɛ u ka jɛ an ka dugawu kɛ anw ni maramba ye bari an bɛɛ bɛ sifiya de kɔnɔ parce que fɛn dɔ bɛ yen o daminɛ ka ɲi o camancɛ bɛ gɛlɛya dɔ bɛ yen nɔ camancɛ bɛ ɲa laban bɛ gɛlɛya namo ala ka an bɛɛ sɔn daminɛ ni camancɛ ni laban ɲuman na amin an bɛ dugawu kɛ den ala k'a n'a kan kɔrɔ émission gorobonɛ kɛnɛ namo ala k'a tɛmɛ nin kan amin ala k'a kɛ ladamu kɛnɛ ye amin ala k'a kɛ kalan kɛnɛ ye amin parce que la visée de la musique c'est pas de rester sur les jures et te distraire ça a un sens didactique musique kun de y'a ka adamaden kalan n'a tɛ kalan kɛ ka ban nafa t'a la namo o kama Fatimu bɔra sa jama bɛɛ sumana wallahi bari kuma dɔ tun b'a da o kuma ka jugu tɛgɛ ma kuma dɔ bɛ olu ka girin tɛgɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la donc an bɛ dugawu de ɲini k'i yɛrɛ fo namo min b'i bolo k'a kɛ namo ala ka musoya gundo saba fara a kan amin ka Basolo Kante fo imam bila ka numukɛ in fo namo mais Fatimu bɛ kelen f'i ye namo Basolo bɛ ela mun kan namo an b'o sara ala la don min tɛ bi a tɔgɔ bɛ fɔ tugun komi a yɛrɛ a bɛ k'a fɔ de ko dawula tun tɛ yen a ye dawula in ma sɔrɔ fɔlɔ o bi diɲɛ de bɛ ka k'a fɛ nka dawula in ma sɔrɔ kɔrɔ foyi tɛ dawula la f'i tɔgɔ bɛ dawula kɔ namo i ma se yɔrɔ min i tɔgɔ bɛ dawula ye i sera yɔrɔ min i tɔgɔ bɛ dawula ye tɔgɔ in fɔli tɛ o tɔgɔ bɛ fɔ dawula ka da sira jumɛn kan c'est ça le plus important jelikuntigi den ala k'a ta kɛ bonya dawula ye namo k'a kɛ karama dawula ye namo k'a kɛ se dawula ye namo lala i yɛrɛ déjà tu as le savoir muso ye savoir de ye o jumɛn ni jumɛn savoir vivre savoir faire savoir se comporter le plus difficile c'est de faire savoir e ka se o man gɛlɛn o i bɛ se min na o man gɛlɛn nka ka mɔgɔw la se a la o de ka gɛlɛn bɛɛ tɛ se o la namo jelifotigi le savoir engendre au pouvoir dɔnniya de bɛ se di ni fɛn min dɔnniya t'i la i t'o se sɔrɔ ayi nka dɔnniya ni se ni ɲɔgɔn cɛ sira kunkurun dɔ bɛ yen o sira tɔgɔ l'astuce astuce o ye fɛɛrɛ de ye a tɛ bɛɛ la a tɛ muso bɛɛ la o kama ko k'o tɛ laban ala k'a n'i ta laban ala ka baro kɛ baro ye ne bɔra kuma la e ka yafa deli kɛ ni fili yera la n tɛ se kuma la Sumano Bakari ni Burama Sumano sera kuma na ka tɛmɛ nin kan ne ye Madame Sila Nana Sise bon n bɔra Paris ni n ka denmisɛnninw kana vacances la an nana groupe ne kɛnɛ na a diyara n ye ala ka Mali sumaya ala ka minɛ ko bɛɛ nɔgɔya o de kun don amina ala ka duwawu minɛ ala ka tunga ja tungarange bɛɛ lajɛlen na an bɛ Mam Tunkara fo ka Aminata Namogo ko ale fɛnɛ sigilen don Faransi a nana vacances la ne tɔgɔ Penda Keita ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka thème de taa ɲɛ hali bi ala k'aw kan bɛn ala k'aw bolo mɛn a ka baara la sankɔrɔta ɲuman bɛ ala de bolo ala k'o di thème de ma o ye ne ka foli ye
Merci beaucoup. Groupe Negana Kadia. Kojugu, ne yɛrɛ ye gorobinɛ de ye o. Bana dɛ, ayiwa. Gorobinɛ bɛ yan. Lasine Magasa peinture ni dalaw ka masakɛ ye. I ni su i ka samɛ kɛ. Voilà. Jamani su. Salamu alaikum warahmatullah. Ne bɛ jama bɛɛ fo, ka maliyɛnw bɛɛ fo, ka farafinna bɛɛ fo. N ba ni n faw ni n kɔrɔw ni n dɔgɔw n b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka barika don gorobinɛ kɛnɛ na, k'a kɛ ka an bɛɛ jogo dilan ka taa sira ɲuman kan. Ala k'an bɛɛ dɛmɛ ka san wɛrɛ yira an na k'an ka san yɛrɛ caya, k'an minanko nɔgɔya. Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ ma. Ala k'an ka denbaya ta fanga d'an ma. Ala k'an ni kɛnɛya, ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma, k'an bɛɛ laban kɛ alijinɛ ye, kira bonya sallallahu alaihi wasallam. Vraiment an bɛ fɛn fɛn banna Ala de b'a dɔn, dogolen ni bangenen Ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Kira bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam. Amina, an bɛ Badara fo ani président. Nous remercions nos différents partenaires, les CICB, les Centres internationaux des conférences de Bamako, TM2 et le RTM. Ibrahim Batili, il est au Grand Marché de Bamako, c'est lui qui nous a donné les basins. Et nous remercions aussi Mandi Couture chez Madame Sidibé Tamarba. Son numéro de téléphone, c'est le 66 76 91 67. On n'oublie pas la star Amélie Coiffure pour nos jolies coiffures. Son numéro, c'est le 76 47 70 22. Et Mimi Flora à 15 Ambourou pour les bouquets de fleurs. Et sans oublier Madame Kagogo Traoré dite Yarare pour les Woussoulans. Voilà. Basolo. Si ça vous n'a pas dongli sabananta. Mais ça n'est qu'à ta roncadine ka et d'akurunya laban fo. Voilà. La langa d'akurunya laban yemini. Ali bi mediatugu de fo. Mben kanumbaga fo mali kono mali ko kan be bela jelen fo ka be barkada. Fanga fo ite on nyamakala ula nan jatigu te. Vraiment ni sogo ye anw da an jatigiw de don, ni malo ye an da an jatigiw de don, ni jɛgɛ ye anw da an jatigiw don, ni diɲɛ fɛn fɛn ye anw bolo an jatigiw de don. Sinon an bɔra sunkalo de la sisan. A ma nɔgɔn dɛ. Kungo kɛra yanni n ka sunkalo se fo ka hɔrɔnw sɛgɛn. Ne bɛ dugawu de kɛ Ala k'an jatigiw sɔn. Parce que ɲamakala bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ fo ɲɛngo. Ni jatigiw sɔnna i bɛ dugawu k'olu ye, n'olu y'a sɔrɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ. Donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'u sɔn. Amina amin. Ala ka barika d'u la. Amina rabi. Mali in sitanɛ min b'a kɔnɔ Ala k'a ban. Amina amin. Mali ye danbe jamana ye, hinɛ jamana de don. Kanu jamana don, kulonkɛ jamana don. Lala i bɛ taa dugu caman na i tɛ nin ye yen dɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Nin bɛ Mali de la. Maliyɛn mana taa yɔrɔ yɔrɔ i bɛ waso n'i ka Mali ye. O hinɛ n'o makari n'o kulonkɛ n'o ɲɔgɔn dɛmɛ min b'an cɛ Ala ka n'o ban. Amina amin. Ala ka n'o ban. Kɛlɛ min bɛ jamana kɔnɔ Ala k'a kolo suma. Ala k'a ban pewu. Ala k'an to da kelen fɛ, Ala k'an bɔ da kelen fɛ.